Ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi an b'a fɔ n ko an ka jamana kɔnɔna na fɛn fila olu bɛ ɲɔgɔn na an n'a fɔ ko n'a sina jamana yɛrɛ tɛ taa o kɔ n'i tɛ kini ye i ye ɲuman ye n'i tɛ kɔ i bɛ ɲɛ n'i ka jan dɔw fana ka surun n'i ye jamana ale bɛ sigi guwakulu saba kan fɔlɔ o ye fanga ye filanan o ye nafolotigiw ye sabanan o ye diinɛtigiw ye nin bɛɛ lajɛlen ko ko ale ka hinɛ o ka se jamanadenw ma jamanaden minnu n'o o ye bɛɛ lajɛlen ŋunanfan ye fanga mana kɛ maa min bolo o ye Ala ka di ye o tɛ di kunfɛ o jateminɛw n'o kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen no jabaru masa yɛrɛ fɛ dɔnniba a fana ma dɔnni sɔrɔ ten a fununen sigilen o cɛ man ɲi sabula Ala tɛ dɔnni di maa ma ten nafolotigi o fana bɛ o cogo la nafolo bɛ maa min bolo Ala b'a kumakan dɔ lamɛn sabu a ka hɛrɛ bɛ walankata ka se maa dɔ ma k'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a kalama nin fɛn saba olu ka taa ɲɔgɔn fɛ o de bɛna ni jamana basigi ni a lafiya ye n'i filili yɛrɛ ma ka sira wɛrɛw ta sira minnu bɛ yen bi ni olu tɛ diɲɛ maaw bɔ diɲɛ bolo a dɔw ye mun ye o ye mara kɛcogo ye mara yɛrɛ kɛcogo tɛ baasi ye sabula ye mara ta cogo o cogo a bɛ di fangatigi kɔni ma o ta na kɛ dakanko ye ka bɔ jabaru masa yɛrɛ yɔrɔ nka o bɛ n'a ta n'i dun y'a jate minɛ i b'a ye kuma caman k'a fɔ ko nafolotigiw diminen don nin diɲɛ waati in na ka sababuya kɛ olu yɛrɛ bɛ nata fanga nɔfɛ dɔnnibaaw fana bɛ fujini sabula olu dɔw bolo olu ni fanga ka kan nin saba ka fara ɲɔgɔn kan ka to jamana kɔrɔ o kɛ man di kuma tɛ nin waati in na anw fɛ yan bɛɛ lajɛlen fililen don ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan an b'a dɔn k'a fɔ ko bi min ye an ka jamana kɔnɔna na ye kabi furancɛ fanga nana dɔw ko donnatɛmɛ fanga min kuntala dɔɔnin tɛ sabu démocratie ale bɛ sigi mun kan amara o ye k'a fɔ k'a dɔn ka tila k'a f'i ɲɛna ko i sigi waati filɛ i wuli waati filɛ nin ye anw to o tabiya ye anw ye duw ye anw ye dutigiw ye anw ye jamanatigiw ye anw ye alimamiw ye kala tɛ ta maa t'an sigi fo ni saya y'an sɔrɔ don min maa minnu ye san bayiri ka kɛ o taabolo la olu ka wuli ka n'u jɔ tilese kunjɛ fɛ ko ka mara kɛ kalata ye ko k'o kɛ i sigi waati ni wuli waati ka f'i ye ko ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka sɔn ko wa fana ko n'a ka di maa maa ye e k'i ta sigi ko aw bi bɛn nkalon bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ falaye an bɛ nin dakun de la bi n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a faamu yɔrɔnin kelen k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka démocratie hali n'o y'a sɔrɔ a faamuna a ye nafa kɛ o ka dɔgɔ bi Ala ko tiɲɛ na ni a ka kɔlɔlɔw ye sabula a wolola den min na n tɛna n'a bɛɛ lajɛlen denkuli kɛ su in na nka maaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min don nafa min bɛ a la kɔlɔlɔ min bɛ a la degun min sɔrɔla a la a ye maa minnu kɛ min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ olu la
anan pa ko kuna an ka maaya kɛ ni waati in na ko furancɛla fanga k'o ka se ka ban o banni hukumu kɔnɔna na maa wulilen do k'u jɔ olu ni maa jumɛn min ɲɔgɔn na minnu ko ka jamana to nin bolo in kan an ka se ka baara kɛ baara min b'an nafa yaasa an ka jamana ka kɛ an yɛrɛ ta ye fɔ n ko ɲɔgɔn kɔ dugu jɛra sabula bi minnu bɛ fanga la olu dɔw natara k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ yɔrɔ min k'u bɛ se k'u to yen ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ maa minnu bilalen do kɛrɛfɛ olu ko n'a bɛ ten an tɛ wuli an yɛrɛ k'an fasa fili sa wa o kɛlɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ ni maa min m'a faamu e b'a ɲini yɔrɔ jan dɔ wɛrɛ tɛ o minnu tun b'a la olu b'a dɔn u ye min sɔrɔ a la a ye min ɲɛ olu ye a bɛɛ kɛlen tɛ ne k'a ka baara bila ka na bɛn polisigi ma k'o kɛ baara ye k'o kɛ sirasurun ye k'o kɛ tɔn ale ni tɔndenw olu sagota ye olu ka yiriwali kɛ olu de bɛ maaw sugandi ka tila k'a fɔ an ɲɛna ko jamana yɛrɛ sariya la k'olu de yamaruyalen olu ka parti politique créer ka jama ɲini ka fanga ta ka fanga mara an tɔw ka kɛ namugula sogo ye u nɔfɛ o bɛnna an bɛɛ ma yan sabula an ko démocratie an y'an mamusow ka jidagaw ci k'an ka sow kari ka kalan kari ka forow kari ka yiriw kari ka limaniya ni danaya min ni dɔnniya min b'an na k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka giri an kunfɛ wa an jɔlen filɛ so de sanfɛ sa hɛrɛ kelen min b'an ye wolomasiri tabaw jɔlen n'u jɔyɔrɔ keba don bila i jɛ a sebali tɛ dɔgɔkun in kɔnɔ sunkalo an y'ale sɛnsɛn ka taa n'a ye ka taa s'a fori yɔrɔ k'o ban pewu ka dugawu don ɲɔgɔn ye ko ala ka sunkalo wɛrɛ yira an na anw yɛrɛ bɛ yafa deli bɛɛ fɛ han sabula kuma la gasintan tɛ ale ye toden i bɛna dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ nka i bɛ tun maaw la k'a sɔrɔ i t'a kalama ala ka san wɛrɛ yira an na aw la sunkalo seli o banna o dugusajɛ gouvernement ale tun ye maa minnu bɛɛlen ka jan kabi kuma jan n'olu ko bi ko fo furancɛla fanga ka taa ka bɔ yen a ko k'u dulon u dulonna sa ni dugusɛ sa wa u dulonnen no yɔrɔ jumɛn sa wa u kɔni dulonna sariya fɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'i bɛ ko o ko kɛ i miiri bila i ka sini ni sinikɛnɛ fana jate minɛ a fɛ maa t'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i binkun ɲininkali kɛ dɛ o ma nɔgɔn sisan maa minnu ye démocratie nɔnɔ bɔ k'a ɲɛ sɔrɔ ka k'a baarakɛminɛnw ye olu wulilen do k'u jɔ n'a ma ɲɛ ko parti politique n'u kɔladenw ko olu bɛ jaso wa ko ayi k'o ti kɛ a maa fɔlɔ o ye anw kunnafonidilaw ye démocratie tɔnɔ min bɛ ye an yɛrɛ ko ayi k'u ye min kɛ nka ti bɛn Banjugu Dante ye lɛtiri kɛ ka acte report nka a kɛlɛ ma nɔgɔn sisan sa calatigɛ jɛkulu démocratie yɛrɛ tɛ taa minnu kɔ minan minnu kɔ jo sariya lafasabaw diɲɛ seleke naani maaw u bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ ko min kɛra jamana in kɔnɔ k'a ti bɛn keba a y'a sɛbɛn k'a bila jamana si tɛ yen ko démocratie y'i bɔ nɔgɔ la jamana si tɛ yen ko n'i bɛ fɛ ka jɔ k'i b'a fɔ k'an ka kɛ démocratie ye ko fanga n'a sinaw k'olu ka jɛ ka baara kɛ o bɛ ɲɛ yan jamana min bɛ fɛ ka basigi ni lafiya ni cɛsiri ɲini o tɛ taa o m'a fɔ démocratie ma ɲi dɛ min b'anw fɛ an ka m'o de ma nka n'an k'a ka ɲɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka taa sira ɲini an yɛrɛ la nin y'anw donkan ye han dɔgɔkun in kɔnɔ wolomasiri tabaw ye dɔ kɛ olu yɛrɛ cɛsiri ni timinanja min na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an yɛrɛ ka cɛja tun bɛ sarakalakaw fɛ yen olu de ye mugu ci ka sererisiw ci fo k'o wurumunu k'a sɔrɔ kisɛ kelen a ma maa kelen sɔrɔ yen an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baara la Falaye ayiwa min bɛ dugu kɔnɔ e kɔni e bɛ dɔ kalama a la dɛ maison de la presse ale fana ye jɛrɛ kɛ ko Aki ko maa kana kuma di parti politique ni fɛnw ma ko ale ma jɛ ni o ye yan'o cɛ dialogue ale baaraw fana bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko min ye samedi nata ye commune olu kɔnɔta bɛ daminɛ u bɛ taa ban kalo tile 15 n'o ye ntɛnɛn nata ye n'o banna sa région ta bɛ sɔrɔ ka daminɛ kalo tile 21 a n'a 22 n'o ye ni avril kalo in ye phase nationale o na sigi sen kan mai kalo tile 6 ka taa ba tile 10 o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko olu welelen don ka y'o kɛnɛ kan wulikajɔw bɛ sen na yaasa jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sen don a ko la cogo min na o mana tɛmɛ ka bɔ yen wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ damadɔninw kɛ ɲafungekaw olu fɛ yen bagan 80 n'o o ye misi ye
armée ale sera ka wuli ka jɔ kɛ kunu ni kuna sini ka se ka i boloda olu ka k'olu minɛ k'o di u tigiw ma ɲafungekaw ka wolomasiri tabaw ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ baara la nin waati in na Tɔnbɔkutu kɔnɔna na k'u ka foli ta ka ɲɛsin u ma u ka wuli ka jɔ la préfet ni sous-préfet ale ni dugu maaba falen minnu bɛ ɲafunge kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in ɲɛna sabula maa minnu tun ye bagan ninnu ta n'o ye bamaciwale n'u ka walekɛbaw ye u kun nana minɛ maaw la ɲafungekaw fɛ kilomɛtiri 35 k'u bɛ taa kɛ jaga de k'u ka jaga bɔ o jaga in dɛ o min kun minɛnen filɛ nin ye armée sera ka o de kɛ koorokaw fɛ yen bamaciwale kɛbaw olu caman bɔnɛna u ni na an ka wolomasiri tabaw fɛ wulikajɔ ninnu kɔni caman kɛra sa yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw lakana cogo min pankuru ani kibaruya ɲumanw sɔrɔlen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka maa ninnu dagayɔrɔ lajɛ ka se ka taa yen walo kooro ale kɔnɔna na kalo tile 8 chef d'état-major ale ka bataki hukumu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a to ninjugawale ni bamacawale kɛbaw olu kɔni tun bɛ ka baara cɛjugu minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka dan sigi olu la yɔrɔ caman na u y'a jira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kɔni sera ka baara in kɛ min ye dugu caman bɛ yen bi k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ olu yɔrɔ la yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na ninjugawale ni bamacawale kɛba ŋana dɔ bɛ yen u b'a fɔ maa min ma sa ko buura lobi ale yɛrɛ ye tanalika ye wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko u n'a kun gunna ɲɔgɔn na marisi kalo tile 18 min ye buura boli in ye ninjugawale ni bamacawale kɛbaw ka maama falen kun don joona kɔnɔna na k'u ye ale fa a fara a kelen tɛ a n'a nɔfɛmaw n'u ka maramafɛnw u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min y'a to armée ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ maliden maa 76 olu de bɛ Moritanikaw fɛ nin waati in na nin denmisɛnnin ninnu kɔni tun b'a fɛ ka taa tunga la de tunga ta in ma ɲɛ u bolo u ka bato tiɲɛnen olu yɛrɛ segira ka na sa ko u bɛna na mɔnɛbɔ u yɛrɛ ye bato dɔ tun kan ka u ta Marokaw fɛ yen yan'u ka taa n'u ye olu ye ɲininkali kɛ Marokaw fɛ o de la Marokaw y'u minɛ k'u bila yen muso 4 cɛ 72 su ni tile olu kɔni bɛ kule de la yen sa k'u ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye jamana wɛrɛ maaw ye olu bɛɛ lajɛlen na n'u ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye fo n'a kɛra maliyɛnw ye ko u bɛ Marok kɔnɔna na Mali ambassade min bɛ Marok k'u b'o wele su ani tile ko taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ kuurikaw fɛ yen Yoroso marabolo la cɛkɔrɔba dɔ su kɔni taara ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni a somaw olu tun y'a ɲini a mɛnna kabini kalo in tile fɔlɔ n'o ye avril kalo tile fɔlɔ ye sa maaw tun bɛ k'a ɲini a ma dɔn sɛgɛsɛgɛli kɔni de dayɛlɛ la sa k'a lajɛ k'a dɔn mun de ye cɛkɔrɔba in fa hali n'o y'a sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko cɛ le vieux n'i ma fara ka yaala i kelen nin funteniba lahaw ta in na a ma nɔgɔn dɛ wolomasiri tabaw ka chef d'état-major k'u ka wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'o o kun kɛlen don ka ɲɛsin ninjugawale ni bamacawale kɛbaw ma min ye kooro marabolo kɔnɔna na ani a lamini na ale ni Sevare kɔnɔna na k'u ye katakatanin dɔ u y'u bolo da o kan katakatanin essence budɔn caman tun bɛ a kɔnɔ k'a kun kan ka taa di ninjugawale kɛbaw ma o bɔlen kɔ ye Douentza fana armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ a ye ninjugawale ni bamacawale kɛbaw caman bɔnɛ u ni na k'u ka maramafɛnw ko olu minɛ o la n'o ye kɛlɛkɛminɛn jugumanbaw ye chef d'état-major a y'a jira fana k'a fɔ ko kibaruya ɲiniw senfɛ a b'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ye mugukan ni avion kan 3 u y'o bɔ gire min ye Mali ni Moritani dancɛ ni Wagadugu kungokolonba in bɛ o fan fɛ k'o y'a to ninjugawale ni bamacawale kɛbaw dagayɔrɔ min tun bɛ yen u ye olu ka wulikajɔ dɔ kɔni bali wulikajɔ in bali senfɛ sa u sera k'u bolo da maramafɛn dɔw kan min ye ninjugawale kɛbaw ninnu ka daga in kɔni k'o bɛɛ lajɛlen gosi ni avion ye nin kalo in tile 7 halisa wolomasiri tabaw ka kibaruyaw la armée ko a y'a wulikajɔ kɛ Sarakalakaw fɛ yen Segu mara la Banbanciwale ni ninjugawale kɛbaw k'olu gosi min ye chargeur 11 PM 3 u b'a fɔ min ma ko RPG o 7 o roquette 2 mayon 1 PKM ale ni PKM 4 cartouche ka taa se radio ni caméscope ma k'o bɛɛ lajɛlen minɛna u la armée ka kibaruyaw la hali bi ninjugawale ni bamacawale kɛbaw olu ɲinini n'u munumunu salow la k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Segu mara Moti mara San mara Baɲangara mara yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na baara kɛɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min Sirabala kasara o kɛra o dongo min ye dugutaa mobili dɔ
ale kɔni bɔtɔ kun don sa Sikaso k'i kunda Bamako kan u selen kɔ hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ jalakɔrɔbakaw fɛ yen kari de filɛ ka n'i da kɛrɛ kan nin ye maa kelen de fatura la maa 30 olu joginna min ye minɛnw caman kɔni tiɲɛna brigade min bɛ Senukaw fɛ gendarmerie tɔgɔ la olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa maa minnu ye degun sɔrɔ u bɛ se ka se olu ma cogo min n'Ala sɔnna a ma Segukaw fɛ yen sini seko ani dɔnko o baaraba min bɛ kɛ san kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma sa ko rentrée culturelle n'o ye festival sur le Niger Dagabana Mamu ale ka maaw ye ko n'Ala sɔnna ma u bɛna barosigi kɛ barosigi min bɛna kɛ Mamu Dafe ale ni Burama Sumano fɛ o bɛ kɛ Sibiridon nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔrɛ la n'o ye centre culturel kɔrɛ ye juma su ɲɛnajɛ bɛ yen n'o ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye Alima Togola ale ni Binuyɔrɔ de tɛ dulɔmina in ɲa k'a fɔ min bɛ dulɔmina in ladege ɔhɔ kulu juma su n'o ye sini ye kulu b'u bila u fila ni dɛbɛla ye n'Ala sɔnna a ma sa Virginie Damele Amanar ka bɔ Kidal Dabara Junior Sibiri sufɛ sa olu kɔni na ɲɛnajɛ belebeleba kɛ kɔrɛ kɔnɔna na Segukaw fɛ yen o na kɛ Segu min ye festival sur le Niger ale rentrée culturelle ɲinanta o kɛlen ye ko wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma nin jɛrɛ ninnu si kana fɔ maaw kɔ a n'a barosigiw Mamu Dafe yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a yɛrɛ bɛ jɛkulu in tɔgɔ di dialogue intermalien a b'o ko hukumu kɔnɔna na an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'an ka denmisɛnnin dɔw tun bɛ olu fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ Marɔkaw fɛ yen u yɛrɛ kun olu kɔni vraiment u ta ye degun dan ye u ye degun kɔni olu ye degun yɛrɛ de sɔrɔ wa degun in fana u y'a jira k'a fɔ ko a maritaba bonyana ka kɛ ni tɔnjɛkulu parti politiques olu dulonni ye Musa Mara ale ye bataki kɛ Pulo ale ye bataki kɛ cɛman Iber min bɛ tunga la o ye bataki kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔw ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu ye sɛbɛn kɛ kalo tile 31 CNDH ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma ko waleya min kɛra ko a ma diya u ye Musa Mara ka maaw y'a jira k'a fɔ Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɛlen kɔfɛ ko fo segi ka kɛ kɔkoyi ko sabula ko a tɛ taa ni jamana taabolo ye jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka min kɛ k'o ti ɲɛ Pulo ka kumana ale ko nin y'an taatɔ ye maa kelen fanga la ko n'an ma wuli k'an jɔ min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔw ye olu fana ko Musa Tarawele fanga k'o ladege de natɔ filɛ nin ye tɔn jɛkulu ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen olu caman y'a jira k'a fɔ k'o ma bɛn min ye diɲɛ seleke naani maaw ka Nations Unies tɔn min bɛ yen n'o sigilen don jo sariya ko kunna olu fana y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a ka segin a kɔ joona ko sabula ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye k'a bɛ démocratie ale kɔn ko wa ko démocratie sariya si tɛ taa n'a ye AREMA CDM Korema ale ni PMT ni parti wɛrɛw olu fana y'a jira k'a fɔ k'u ka ko hukumu kɔnɔna na ko komi gouvernement ye décision ta tancogo la k'a fɔ ko ka fɛn kɛ ani an bi kɔ ko olu ka wulikajɔ fɛn tun b'u bolo k'u y'a bɛɛ lajɛlen jɔ ko fo gouvernement ka décision in o mana wuli don min ye jamana kɔnɔna na maa caman y'a jira fana k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in ye ko a bɛnn'olu ma dɔw y'a jira k'a fɔ ko waleya in mana joona min ye Mohamed Kulubali ye k'a fɔ Usman Kulubali n'ale ye dɔgɔtɔrɔ ye a ko bɛɛ y'a hukumu kɔnɔna na waleya min kɛlen filɛ a bi bɛn sariyaw ye ɲɛfɔ cogo de ye maa min mana se k'a sama ka t'i ka fan fɛ ko a bɛ dato a bɛ to o de ta la ko maa caman bɛ k'a fɔ bi ko waleya in bɛ sariya sun sɔsɔ sariya sunkisɛw k'a bɛ olu sɔsɔ k'a bɛ k'o taabolo sɔsɔ ko lakanabaliya don k'o bɛ sariya jumɛn bato ko maaw n'u bolominɛw kisili k'o bɛ sariya jumɛn bato maliyɛnw bɛ degun min na bi k'o ye sariya jumɛn ye ko munna ko maaw t'olu kumaw fana fɔ ko degun min bɛ maliyɛnw kan bi maaw bɛ ɲɛguwa min na bi ko yalata kalata ko o de y'o ye wa ko ka démocratie kɛ waati ni waati kalata ko yalama ko bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wa maa ma falen wɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko min ye baara in ye ko a b'an ka sariya sɔsɔ ko sabula ko démocratie yɛrɛ kɔnɔna na parti politique bɛ sigi ni sariya de ye o sariya min n'o bɛ u sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ k'o ti jɛn n'a ye cogoya si la parti a ka fɔ ko u dulonna ko n'i ye parti dulon ko y'i kɛlen ka parti faga de ko sabula a tɛna se ka baara wɛrɛ fana kɛ kunnafonidilaw olu donnen min filɛ la nin ye k'o ye Aki ale ka baara ye ko Aki ye baara min kɛ ko hakilina kan ka se ka baara kɛ o yɔrɔ la k'a kɔni ye min kɛ o ye communiqué ye ko yɛlɛma don nataw la jɔrɔna tɛna kɛ n'a ma kɛ arrêté wa ko bi ko kunnafonidilaw farala ɲɔgɔn kan maison la presse la k'a jira k'a fɔ ko Aki ye min ta nin ye k'a tɛ sariya kolo foyi kan a tɛ sariya si bato an ka jamana kɔnɔ k'o de la sa olu kɔni kunnafonidilaw Aki ye sɛbɛn min bɔ k'u t'a bato bi u t'a bato sini sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Banjugu Dante ye ale ye maison la presse ɲɛmaa ye
musow ka tɔnjɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka taa fara jamanadenw ka tɔnɲɛmaw kan ale ni diinɛtigiw olu bɔra jabaranin na bi ORTM na k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka taa kɛnɛ kan églisiw ale ni o conseil islamique ɲɛmaa dan kan k'u b'a ɲini maaw fɛ k'u ka taa jɛrɛ kɛnɛ kan erekotaradiw ka taa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen ko ko baara min kan ka kɛ jamana kɔnɔ ko maaw k'u jija u ka taa la Ablaye Diop ale ye ministre damadɔ fara ɲɔgɔn kan bi degun min kɛra Mali bɔli la CEDEAO hukumu kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ka ɲini o la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ caman de kan ka ɲini ko ɲininkali caman bɛ yen bi Mali kan k'i labɛn ka min kɔnɔ o de la ale ye ministre damadɔ wele premier ministre ni ministre d'État ka yamaruya kɔnɔna na u ka hakilila falen kɛ hakilila falen bɛ tali kɛ mun na maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka passeport ko u ka séjour ko maliyɛnw yɛrɛ bɛna ko kɛ cogo di sɔrɔ taa sira fɛ min ye an ka jagokɛlaw ka ko bɛna kɛ cogo di port ko bɛna kɛ cogo di maa minnu bɛ taa sanni kɛ ni musakaw ye olu ko bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo di k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw de sigi sa mun bɛna na nin baara ninnu kɛ Ablaye Diop ko fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don a tɛ bɛn an ka jamana kelen ma nka minnu bɛ ka hakilinajigɛ minnu kɛ nin ye tan cogo la o ye Mali yɛrɛ bɛ se k'a labɛn cogo min na yanni nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan a y'a yira fana k'a fɔ ko nin kɔni ye baara kunfɔlɔ ye min ye olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi u ka techniciens olu fana kan ka wuli ka jɔ kɛ Ablaye Diop ko nin fɛɛrɛ ninnu mana lajɛ ka ɲɛ ka se k'a don bɛrɛ la kosɛbɛ Mali ale bɛ ka laɲini minnu kɛ olu bɛ sabati ko nɔn tɛ an bɔlen filɛ CEDEAO la nin ye tiɲɛ don ko a bɛ dadigi an na ko nka ko nafa min b'a la k'o ka bon an bolo ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ministre ale kɔni ye nin laseli in kɛ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Keba k'an bɛ ka tiɲɛni kɛ jaja anw bɛ misi min fa selintini o selintini a bɛ se ka kɛ ka usine dɔ mago ɲɛ goloko la ko nka ko a misi bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ an ka a golo bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko a ko ala an ka suguw la laadala bɛ misi minnu faga k'a golo si tɛ to yan denmisɛnnin jɛkulu dɔw de wulila sisan olu ye kimɛli kɛ ɲinan selintini hukumu kɔnɔna na ko salon misi min fagara ko ɲinan ta ka ca n'o ye siɲɛ fila dɔw ko gɛlɛya dun bɛ mɔgɔw la dɛ ko sisan olu bɛ ka baara min kɛ golo baara yɔrɔ min tun b'an fɛ yan u n'olu mɔgɔw kumana an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ n'an ka golo ye ja misi foyi tɛ fili misi bɛɛ de wari ye ja u kɔni bɛ hakili jagabɔ la sabula ɲinan u ye golo jate parce que golo dɔw bɛ yen olu bɛ sɔgɔ golo dɔw bɛ yen olu dɔw tɛ se bosonni na mais golo fɛn fɛn bɔcogo ka ɲi misi golo fara ba golo ni fɛnw kan ja an bɛ ka wari de fili an bɛ ka wari de di maaw ma ka taa n'a ye ko mɔbili baw de bɛ bɔ Gana ka na anw ka golo cɛ i b'a dɔn k'olu bɛ taa min k'a la olu b'a dun de ko caman bɛ golo dun de ko nka anw kan k'an jija de sisan ka golo kɛ ka mɔgɔw don baara la mɔgɔw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min n'Ala sɔnna a ma a jeunes u y'u ka réflexion kɛ an n'u bɛna na ɲɔgɔn ye denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen Keba olu ka wulikajɔ bɛna kɛ min ye don nataw la olu fana bɛ réflexion na u bɛ ka baara kɛ misiri o misiri bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jate juma misiriw ka dɔgɔkun ta dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ taa kin kelen misiri ko u t'o misiriw juma misiriw ko k'o jɛ fi sabililayi olu fana b'o wulikajɔ n'o fɛn na an ka jeunes u k'u jija u ka baara kɛ Keba minnu filɛ ka golo kimɛli kɛ nin ne yɛrɛ n tɛ tubabukan n vɛrɛ don quoi sinon u ye min fɔ ne ka golo tɛ di maa ma an ka golo tɛ di maa ma san wɛrɛ fala ye ja golo yɛrɛ ni i sera a kɛcogo yɛrɛ la ni ye jikalan fɛn ka a ɲɔgɔnna dumuni tɛ ja ko n'o man d'an ye k'an bɛ se fana ka usine dayɛlɛ an bɛ taa samaraba ni fɛn minnu san ni ja nin bɛɛ an yɛrɛ de ka golo ye ko Ganaw bɛ taa ni min ye tan u bɛ dɔ d'u ka usine ma u bɛ dɔ don dumuni na gerew ni fɛnw bɛɛ lajɛlen hali an tɔrɔn nin bɛɛ de bɛ kɛ ka mara kɛ san wɛrɛ ne bɛ n ta feere o ne t'a di maa ma ten dɛ bosolikɛla tɛ taa n'a ye ten dɛ sisan an k'an ka maa welelen wele ale ka na an ka baabu dasi a kun yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ kow la cogo min na jamana kɔnɔna na kɔkanna na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn samɛ foli k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa k'a fɔ maaw ye ko bi min ye an ka jamana kɔnɔna na kibaruyaw caman an ye dɔɔnin fɔ u la mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min an ka bi maa welelen o ye docteur Adama Jabate ale kɔni tɛ maa ye ko min b'a ko fɔ maa ye tuguni sabula ale dɔnnen don jamana kɔnɔna na baara minnu ni a b'olu kɛ olu dɔnnen don
a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ baw la nin waati in na fana e ko sɔɔni an yɛrɛ tɛna kɛ sanu masa ye de n'an y'an jija keba ni sanutigi bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ i yɛrɛ tɛ kɛ sanu masa ye sisan kɔni an b'an jija de ka dɔ fara an ka cɛsiri kan yaasa min an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ na ni nafa ye mali kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na docteur i ni su i nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn su in na an b'a fɛ an n'i ka masala fɛn damadɔw kan a fɔlɔ ye nin waati in na an y'a mɛn ko furancɛla fanga ko ale ko kun cɛra wulikajɔw bɛ sen na gouvernement ko k'ale tun t'a fɛ ka kuma ko sabula ko kalo 6 yanni élection cɛ ko ale tun ye ɲɛfɔli kɛ an ka kuma filanan ye min ye o ye min yɛrɛ bɛ sen na nin waati in na o ye k'a fɔ parti politiques ani maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka tɔn sigi n'u bɛ parti politique baara kɛ ko k'olu dulon fɔlɔ yanni waati cɛ lutte contre le terrorisme ani kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ tun bɛ Russie la élection ko la an na tila ka masala kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min docteur e yɛrɛ ɲɛ b'a an na cogo di fɔlɔ dɛ mali yɛrɛ la cogo di fɔlɔ yanni an ka ɲininkaliw kɛ nin waati in na Kasim i ni ce in weleli la n bɛ fɔ k'i ka équipe fo ka mali fo ka maliyɛn bɛɛ fo ani farafin kanubaga ni mɔgɔ sɛbɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fɔ ko bɛɛ bisimila an ka émission na Mali ye cogo malheureusement et heureusement en même temps c'est le déjà vu surtout au fond des derniers événements fɛn minnu kɛra semaine dama na a yɛrɛ kalisa ko baara b'an bolo Kasim président ko a ka salon adresse à la nation na nouvelle na et salon je crois ko malien besoin de ka réformater bon il me semble que en même mise à jour de la 600 il y a d'une manière technique et j'espère que question maintenant bon ne yɛbɛ mali la minɛ ɲuman kɔnɔ n'i bɔra mali kɔnɔ mali bɛ minɛ kɔnɔ a bɛ kaɲi n'i bɛ kɔ kan maliyɛn a kanu bɛ don i la a wasobagantiya bɛ n'i la mais a bɛ courage de don i la fana ni seginna n bɛ se ka mun de fara n ka cɛsiri kan ani lafaamuyali kan pour que e bɛ min ye kɔ kan ko fɛn b'a bɛɛ ye yɔrɔjan Mali peut-être jamanadenw nombre ni territoire la bon se ka fɔ ko jamana ba tɛ mais tɔgɔ bɛ Mali la bi jamana dɔ ka bɔ ni Mali ye siɲɛ 10 o tɔgɔ t'a la o bonya t'a kan o jigiya t'a kan ni ko jigiya i Russie sa o i farafin jamana tɔw hali farafin jamana mun tɛ farafinna bi o bɛɛ ye Mali kɛ misaliya ye donc e yɛrɛ min bɔra Mali la ni nana ni baro dɔw lamɛn comme il y a un mosquita baro bɔ sisan i bɛ se Kasim i b'a fɔ ko i droguera de fierté ni courage la ka essayer ka jamanadenw la faamuya karisa a ye sabali dɔrɔn sisan an ka passeport a bɛna kɛ sanu ye commentaire tɛ pour quelqu'un mɔgɔ min ye san 40 magɛn kɛ tubabuw cɛma diɲɛ ɲɛfɛ an bɛ dɔɔnin dɔn a la n b'a dɔn Mali tun bɛ minɛ bolo min na fɔlɔ tuma dɔw la ni jamana wɛrɛ yɛrɛ passeport b'i bolo n'a bɔra jamana damadama kan passeport tɛ i ni Mali ni mun ni ɲɔgɔn cɛ bizarrement comme Singapour Brunei ninnu i tun bɛ Mali passeport dogo de k'a dogo problème de sun don mun docteur i b'a dɔn sisan hali n'i bɛ aran na scène dɔ kɛra ne la par exemple Pologne 2011 k'a sɔrɔ Pologne ni Russie la i kɔni b'a dɔn ko jamana kelen de tun don pratiquement o b'an ka kan mɛn o bɛ fɛn u b'u yɛrɛ samantiya san parce que u donna Union européenne na ne yɛrɛ tun tɛ ka taara Varsovie ko ne tun kan ka 2 heures escale de kɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ dɔrɔn contrat tun bɛ n bolo min bɛ wari la don o yɛrɛ kun 200 000 euros en réalité avec une société polonaise bɔtɔ de filɛ ka passeport vérifié ne Nigérian mɔgɔ 4 safurulayi Bangladesh mɔgɔ 4 Nigérian mɔgɔ 2 ani finma jamana dɔ fana kan ka kɔnɔni kɛ ne ko problème jumɛn de bɛ yen ko ne kan kɔnɔni kɛ kuma gannen dɔrɔn Sénégal ka sɔrɔ so bila ne ko problème foyi t'a la n tɛ kɔnɔni kɛ n tɛ bouger n tɛ don salle d'attente fosi la a bɛ ne ka passeport la ka chef de service ma a bɛ tampon kan ko j'ai interdit d'entrer en Pologne mais a fana bila u kunna
n'a mɛ don do ko polonais bila la kaso la farafina kasɔrɔ kun t'a la a ye ɲɛda copier ngo ne san mugan ni san 30 de filɛ yan ni Risila yan ne kasara foyi t'a ka dugu la d'abord kama de Kasim n'i y'a sɛn dɔ kɛ farafinɲɔgɔn dɔ ɲɛ sɔrɔ o b'a fɔ ko non k'i bɛ ka na i t'a kalama. La lutte pour la libération de notre peau, de notre ala, ça se fait à chaque instance. Mais un exemple, Djandima, pour que Katabi Miselala, Ika Segimbicato, Rodola, Kata, Foko, Malien passeport, Biblo, Carriation, Bekemi, Ima, Irebadoko, Morosite Bouyaki, tous Nola, Morosite Bouyanima Woshi, Morosite Bouyanima Fratita. En filmant Djamana Saba, Bangladesh, Nigeria et moi, Naboranere là. Ay mange mi ko kasho be kan na video la ko surashike mi jola fa ba nyimine tellement aigrile no parce que moi je ko frafi mi aga ni fama asuna sina ka fana ko no lu ben ke parce que fimon be drogo ba ngo bon ne sam mo nya da ba xamani ngo ne sam bi sabari fleni ne be drogo fere ke ni ngo adoba ko parlement na bi wol ne sam bi sabari drogo fere ke effectivement drogo tuntera tumbe cigarette traffica ke Roumanie ni Pologne. Pologne ka dinya ala ngam fem na flesh nuna Pologne de tumetata dans les années 90. Kana tamaki fi woso lotisa awga wara be fale so ma priker na wala fi waso ayo doublé. Awni je kabela jasili tere nfana kala Zimbabwe ka kai dans l'histoire. Le ko be ko belenke ngobon awka parlement la personne la plus crainte là-bas. C'est un groupe de députés il a 32 députés so ngo anyininga wole ko fato frafino ka ba don. Aben wole ka téléphone na 600. Donc Djemayate Fimayate. Et bah faut qu'à Kebi Kassim, ma chronomètre, ne m'a dit qu'à 2 minutes que Varsovie contrôle la passeport. Le passeport numéro 1, n'y a qu'un bébaudron, voilà. Oui, là, tu m'as. Alors, à me dire qu'on a Bamako, à me Varsovie, ni Wati Labaina, anya ka fo faranyonga jakulu chama wule no kujo ko transition ko ni ko abana kabine mars kalot le muga anu woro ubala ko angata kalatala parce que le parti politique we lu sigi ku ka fanga yini ka fanga ta ka fanga bara démocratie bo ya maria do uluma gouvernement ka fanfɛ kunu an y'a faamuya ministre d'état ka bɔli la ko gouvernement kun tɛ fɛ ka communiquer parce que ale bolo ale communiquer kun kɛ ka ba ka fɔ ko élection bɔra a ma o ma kɔnɔ ni mɔgɔ kan ka kɛ o la n'u yan'u ka date kura fɔ donc mɔgɔ tɛ se ka na i jɔ olu ma k'a fɔ ko kalata banni ko kuma e yɛrɛ ka faamuya ye jumɛn ye nin ko in na. Ne ka faamuya ye min ye ka kuma parti politique ye ka kuma politicien ye o ka faamuya ko jamana kelen de b'an bolo n'o ye Mali ye. Parti politique bɛ kɛ cadre dɔ de kɔnɔ ma n'o y'an ka jamana ye n'o t'an bolo an bɛ yɛrɛ nɛgɛ na a fɔ k'i bɛ politique kɛ i b'a kɛ jamana dɔ de kɔnɔ bon jamanaw makaran de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sanfɛ i y'a faamuya olu kan bɛ délai ma k'a banna engagement tara la soi-disant communauté internationale n'i y'a ɲininka bi ko communauté internationale ye mun ye a faamuyali ka gɛlɛn parce que pour nous communauté internationale o ye faransi ani faransi bɛ côté min na automatiquement an b'a faamuya n'o de ye. Si on a fait parce que Chaman Koko a une communauté internationale qui est fait. Là, moi, je me pose la question. Hani Dieu n'était pas fait, ni n'y a que Kemebi. Hani Bi, c'est une croyance, mais n'y fait. Hani Dieu n'était pas fait. Halani, une européenne bête, n'y dia, Alichini, ou Anou Bebarala, Allemagne, ou Norvège, Abadin. Donc, communauté internationale, Francis, non, dans nos mains. Ani francité benga kebi fona sura bitala anjimisa feshino ta engagé aweki benga mi fokani parce que do ko lo ni collègue do fe do ya kuma fo politicien do ko malien tuye ya maria minji ko tomate men engagement tuni communauté internationale ma ko dira CEDEAO na comme CEDEAO ere timbre pour nous donc benga na ya tani CEDEAO c'est ni le non aveni ko hein? John Bina CEDEAO là c'est au nom de la CEDEAO kabna fenga on fait. Non, look à l'électrice c'est job ma saison. Ko Kassim de CEDEAO qui représentant aux élections maliennes. Comment vous allez voir ça légalement? Akanake ko job ta contre l'objet légalement. John Bina ko visé. Parce que vous reconnaissez cette organisation. Ou bien, logique élémentaire là. Il contient juriste sur le mal là, comme un visé, ou bien un visé.
Donc engagement fait maintenant dans CEDEAO ça fona segina kan dans les cadres bilatéraux maintenant jamana mun be CEDEAO membre ka fo bon amben engagement ta amben ke Kemani jamana o de chessa mais bien sûr CEDEAO konte tuguni o fole ko lako ya famia wa bon al na mboro kono ma fana e mungo ko virijiriki be virijiriki ko mun fe o ko de ko transition ti anga mamuni bo o de be ka fo dugona mo haglimo wa famia na bela ban politique te on ma magu don fo haglimo ba famia ka so ma be fo domina ya fo asro mo ore afo mina te kila ko ne kele ma fo sino biblia ni ko virijiriki ko asiminte ça jote premier ministre te c'est une institution fouetée mais en même temps mon reboko au lecture nous que bamananga on y to kana président et route à piège là depuis à l'avance on m'a mis famille équipe nous on dit à ce au sugar for mais nous ou koromanyonda il commence à jouer au jeu que j'ai toujours conseillé depuis un débat 2020 ministère de la défense là acter toujours à l'anticipation, aller toujours à l'anticipation. Aga blamogne, aga je kamoro hakel nan deviner ka sura mala wale ya folon. Ola manabo wo ola te baraila. Ya famia wa. Bo ni ani kasim menyona. Na ma kasim soro. Amba bamso terimso do nyini, ubi asigida mogodon, ubi ademseni mogodon, ubi afake terike do. Amba nyini ga de teso du kana siga kan me kan ke kasim kan. Mais amba mo fi jugo de pa fitini. Ka analyser yelma jumene jara ka demandé à la mort jumene de la ka vie la même c'est qu'un influence no que ça veut ka tableau changer mais nambe jogo min dans la na blala ni situation sous nyefe avec son ka réagir to jumene o mo ri kan ni mo fait pour que ka c'est ma be o bebe jamana jot c'est ka ke no tew wala ko so kasi ngo mango anga mali politicien te ya ni afa be du la maintenant sira ka argument to ba famia awe minye da Biden parce que Biden te foi calama politique là atika discours fla calme alors que ça lui fait 50 ans de carrière c'est le record des États-Unis aujourd'hui mais molte la long cabo bon il y a ko corollaire ko so ko amnésie bicable n'est pas là dedans c'est les gaffes comme ça tout le temps mais il a une équipe qui est professionnelle le problème même qu'il a le mis c'est au kalani kagalama parce qu'ils n'ont pas besoin d'être génie pour être un président ou bien un brillant politicien. Mais donc, c'est ça, ce qui veut dire que transition par nous, comme elle au manga fort quoi. Bon, kasi manga religieux ba ega que politicien ya on sait que transition bané. Au koromi ko déjà vous niez la constitution. Donc depuis au forum na, au koro ki yanga constitution na ya fara ya fli. Constitution du mais constitution croy. Constitution article kemeni sera qui c'est kemeni bisegini konona ni kemeni bikonona. Oui, ni j'ai que opposition na même défaut de devant na kasim ante kalankela c'est-à-dire lecture manimalien ibo kalama bo da nga politicien so surtout nga politicien presele no sinon assimier ou reta ko bla constitution et relecture là munolu ba donc ko fem talengoro juillet 2023 tengoro ne mais munolu ma ko 14600 anga traité na wuli fem be na bse ka anga traité balé na nyemo la document ngono ambe piège do sora la pour que akana se ka ambali o article ko institution mun be bi yaye institution mun be bi ko bote fo domi na institution croix sigira kabla olu nona olu yɛrɛ taara o barake ki nyewa olo ma se ko korodon kene jo mangana ma okro 600 mina aga communiquer kala bamananga donc il était dans la commission de lecture mo chama re wolo mo ya reproche que président na awa plateforme chama ya reproche kala ni karsa sugu mo ma re ka ante transition fait donc ayo blay président comme hey aya tout temps jamana kodo ya famia jamana kodo ni awre blala ka au den apprécier ka noti dama na fingana do ko yi kasimire denja o de ko sa yasro hal nasro ko il a été majeur de sa promotion na fade à noti abeda afa deni faya ko donc ayato ore ka participer là on fait mulo la tawere wolo den bon kasim fait de ni mo de famille mais comme parti do bala olu tuma do rédaction na et puis jokulu woro be munu bala munu ma do ala fana o be famille mais mo mi olu ka communiquer kalan wore tuma la manganke la ale de non fait donc ale tunga ka désister horeala
ale tun ka désister Kassim. Donc Jabate ne bɛ fɛ ka min faamuya donc transition banni o kuma in mɔgɔ man k'o kɛlɛ kɛ wa. Ayi bon a y'i ka kɛlɛ kɛ mais ni base juridique b'a la. Aw tun kan ka prévoir de constitution o kɔrɔ constitution tun man ka adopté avec cet article 190. Olu man ka sɔn a ka tɛmɛ. Sariya kalanso dun a bɛ fɔ ko sariya n'a ni sariya sunba bɛ kolonso ɲɔgɔn na ko sariya o bila i kunna ko comme o ma ta. Bɛɛ y'o kalan sariya sunba de bɛ sariya bɛɛ sanfɛ. Dɔw ko président ka décret mun ye sariya sunba kɔrɔ président yɛrɛ bɛ sariya sunba ka mara kɔnɔ ma. Président yɛrɛ sariya sunba ka institution dɔ di. Mais nin yɔrɔ in na yan est ce que mɔgɔ minnu bɛ yen bi jo man ka d'u ma fana parce que n'i ye a jate minɛ a bɛ komi sisan anw fɛ yan sariya sunba kura an bɛ ka baara kɛ n'a ye an bɛ ka baara kɛ ni kɔrɔlen charte min lakurakurayara an bɛ ka baara kɛ n'o o saba bɛ mana sigi sen kan est ce que n'olu fana taara fan dɔ ta dɔ in kɔnɔ ka baara kɛ n'o t'u joya. Problème bɛ yen hali o ye mɔgɔ ninnu dribbler charte renouvelée le 22 février 2022 a ko comme ko transition ça va de 6 mois à 5 ans. O bɛ charte de kɔnɔ. Est-ce que nous y charte révisé de 6 mois 5 ans donc on croit qu'en tɔ joli sans savoir hali ni charte ta problème de bɛ yen quoi il devait prévoir ça dans ses documents fondamentaux. Donc il y a mɔgɔw piégé yen ne quoi. Charte ye yɔrɔ min lecture kɛra dɛ ça concerne cette situation. A kɛra nin de kama. 22 février 2022 ou bien 23. Ça prévoit que les années ont prévu de 6 à 5 mois. 5 ans d'affalia. 22 plus 5. Oui, mais il fallait prévoir là-bas. C'est un problème, Bidi. Oui, mais comme il doit y régime d'exception, c'est-à-dire, wala mɔgɔ ma kala t'aw ye bon n'u ni mɔgɔw kumana n'u bɛnna bɛnkan na kumakan na u kan ka bɔ a sira fɛ. Awɔ o ni jɔn de bɛ na n bɛ segin a kan o ni jɔn de bɛ na. O ni CEDEAO ma bɛn a kan. Merci CEDEAO ye jɔn de ye bi Mali vie politique la CEDEAO ye jɔn ye. Je vais être honnête. Donc i bɛ fɛ k'a fɔ sisan Mali ye bɔli min kɛ CEDEAO la o bɛɛ tun bɛ nin ko in labɛnni hukumu de kɔnɔ. Bon kasi i tɛn'o dɔn ne da CEDEAO ko ne b'a kɛlɛ la kasi bɛ yɛrɛ fɛ a m'a dɔn professionnel ye i tɛn'o dɔn ne da i bɛ n pousser mais i tɛn'o dɔn ne da ne ye CEDEAO ko kule la depuis mɔgɔw b'a kɛla yɛlɛkoma ko ye n ko tant qu'an bɛ CEDEAO la CEDEAO tɛ se ka farafin CEDEAO t'an ta ye a mɛnna CEDEAO ka jugu ni Barkani ye CEDEAO ka jugu ni Takuba ye CEDEAO ka jugu ni Français yɛrɛ ye parce que u y'an ka organisation africaine tɛ n'u kɛlen tɛ ka min ta otage la bi hali donc Sénégal petini ko ma ko non ko ale ka plan ye ka CEDEAO renouveler non même le nom CEDEAO là ça ne colle plus an bɛ fɛn kura de bila en place. Donc an bɛ mutation de la. Non et kana tama k'i fiyewu et une mutation irréversible. D'ailleurs. Mais est-ce que petini tɛ k'a fɔ pour que ka se ka a ka daminɛw kɛ fɔlɔ u kana na wuli a nɔfɛ. Kana tama k'i fiyewu. C'est l'autre jour il collègue a question posé un coup ko petini ko bon je vais jouer la politique de wait and see. Attendons voir. Parce que petini min fɔ ani Sénégal ye réalité ani degré d'enracinement de la France et des autres je ne sais même pas je ne veux même pas les appeler mais il sera obligé de sortir du cadre légal sénégalais aujourd'hui pour réaliser ses ambitions. Ce n'est pas possible dans le cadre aujourd'hui légal. Ce n'est pas possible. Il faut analyser. Ce n'est pas possible. Parce que c'est des choses qui sont préméditées depuis. C'est pourquoi moi je me posais non, attends. Wait and see. Kana tamaki. Parce que n'oublie pas. Mais est-ce que le Premier ministre s'est allé pousser à Blala? Si, Premier ministre, aïe, Blala, tes problèmes quoi. Fin d'obé, abé d'accord de. Kassim, anga ke na mese. Ni analyser ka dunya. Era ko che, en termes de la kofela là. Parce qu'il y a le sens de préservation. Ah, mais nous me kuluke ya. Hein? Nous me kuluke ya. Kam munge ya. Kassim non mon question c'est tant non parce que le journal déjà qui dit franchement depuis Anta Diop marqué président du Sénégal qui a franchi 100%. C'est qu'Anta Diop a première interview. C'est lui qui devait être le premier président du Sénégal. Mais la première interview là, à Fomingele, le Soudan français là, c'est trop vaste.
Kamarakou, non, que ça, ce n'est rien, que son but, c'est de réunir toute l'Afrique noire pour qu'on puisse compétir avec l'Afrique. Depuis là, Senghor la bendam na kabla na fait fulum ga ay anta job la kasola kana tamaki kasro ka malini Sénégal ci depuis une phobie Mali au contraire n'y a yere débouché ou yandiala ni Mali on ta kalama dabole no akama ni tu koroji di Mali ma Francis n'était bisro frafina. Ce que vous oubliez dans la gestion, dans la géopolitique, dans la politique touaboula, tout se fait à la base de la culture. Et de ce côté, la culture doit être à l'échange de la à te coller. À te coller, à t'amener. Toi aussi, mais d'obé droit, pousser dans le boum. Ça se prépare. C'est pourquoi la démocratie commune, sommet de la bolle, la yaglibala, maintenant comme il y a un après, un peu au Québec. Hali. Yando ta bol parce que on émotion man haglignet mabe parce que fin kuran ko tundo ya famia mais Kassim pour qu'il ambe minni nan ka so jamana ngono ya merci kaka il faut s'approprier la démocratie anga démocratie gloki kala ka be omo mo me flagé ga gloki kala ka foki bodo Kassim na fin flado il va gleki fara ka ke kobla nyebla yi ubi bi Kassim tonyo atna se ka do ubi ni Kassim burakena mo wa ke yele kuma koy donc démocratie il y a pas un standard universel démocratique au monde mun bi se ka réhabiller culture bella ok nango sa ko démocratie bit ni ko quels sont les premiers critères mon bato bit to ou bi ne démocratie il faut accepter les lesbiennes les orientations inhabituelles droits de l'homme nabi c'est pas les droits des noirs comme dans les années qui étaient défendus bien des femmes aujourd'hui c'est les droits des anormaux les lesbiennes les LGBT etc. Si tu ne veux pas ça tu n'es pas démocrate quand tu me prends l'islam de toi ko cheni cheka nyoga embarrassé et ga misri dala o le banque de seli golo klenkan misri kononi e be mo wora sur kata selo almami ko fait mal mais pourtant c'est la démocratie o le ga démocratie et puis c'est la démocratie ah oui femme ta ka de là bon un journaliste est renommé comme vous bi mal la négo ko journaliste lycée mesdames et Kassim et ko parce que moi quand elle a fait moi oui qui tout quoi question posée quand poser comme là mais malgré tout même qu'il a mais avec une qui t'a donné et bah mais quand poser comme là comment là Kassim anga wal fenko de en place suko on hala flé fonyon comme flé ne transition ni parti politique ou tché et me fait kambole nyefé yani ka sa question ma ka fo parti politique mo oui ni suspension mon flé ni ate ko parti politique ko banade ko parti itena ke ko dictature 100%. Non, pas du tout. Mais déjà c'est comme raccourci de kera pour revenir dans le cas des ANR. ANR ko joli. Ko parti politique kana teme de 2 à 5. Ni a ta logique là. Kassim, d'un côté bisa ka fo ah beto ou be bi yerema. O te bi yerema de. Kassim, politique be jamana mun kan. Abe 500 yerema. Mais politique ta on fait. Ya famia politique t'en fait parti politique korom fait projet de société ou bien nga hakilina jamana kan ka joni mi mais projet de société keme saba jamana ni kele en met 100 millions de ke pour que beka changer sur quoi 30 jamana bena yile ma ko jole so kan jamana refar ko loma hypothétiquement mais c'est impossible mais fait de ko fait de ba ko mini projet de société côté kele ya famia sinon déjà 5 mais ba ni élection française au tête mais groupe flacon ne bodon parti politique ni créé comme nous fait bi mangan chaman bi la ne suspension ni rege yo bamno ma foto ko ni da fale no tegala ni to lengelen binala ke ba be pour ya famia bo sal netana ko asimina ga mo nyede sécurité mo be o bina kuma asimi yere comme ya fo salon to na ni woleli mun kerama États-Unis autorité au fait ni France ni Union européenne ni pays de aida sera ma don yu ka candidat imposer e ko ma nere du Mali du bon Kassim o kelimpe de 600 donc si ça n'y a famia
min ye transition banni ko ye kuma yɛrɛ t'o la o sariya yɛrɛ kɛlen no k'o ɲɛnabɔ constitution kɛlen no k'o ɲɛnabɔ mais o dun bɛɛ la docteur mɔgɔ dɔw fana taara n'a ye cour constitutionnelle la u taara ni papier ye mɔgɔ min yɛrɛ taara cour constitutionnelle ça m'a beaucoup plu le jour j'ai très suivi et ça m'a beaucoup plu j'ai plus de k'a fɔ Konaté maître c'est Konaté non ay fɛn no magistrat do Kone ayi c'était Konaté le débatteur là qui était chez toi la semaine passée Cheikh Oumar Konaré hein l'un de mes débatteurs préférés Kungolo b'a kan da la et puis c'est un gars qui est logique a y'a détail bɛɛ d'i ma yo awa hali mun taara plainte ye d'entrer en jeu dans la forme ce n'est pas acceptable mɔgɔ min yɛrɛ kan ka taa ni olu n'a mankan yɛrɛ alors que je suis présidentiel là c'est la procédure qui prime sur le contenu je parle sous son contrôle bah oui faut pas aller faut n'a sɔrɔ i yamaruyalen no i ka se ka taa a yɔrɔ la fɔlɔ sinon kɔrɔ c'est comme n'i ma taa ni fɛn juge min ka taa a b'a bila kunna ko kasi masanw fɛ yan mais n'i taara n'a sugu sugu ye ale wajibiyalen no k'a minɛ a kan ka jaabi di a la a minɛlen e b'i pan dɔrɔn ka ɲɛ labɔ dɔ k'a bɛnɔ non a wajibiyalen no hali ne taara sisan ko n bɛ taa fɛn ni ne yɛrɛ jɔn ye un système citoyen a b'a minɛ a bɛ tila ko Jabate yan tɛ taa dugu ma a bɛ ten de o dɔrɔn de don aw dun bolo u fana bɛ sariya dɔn laɲini minnu u bɛ laɲini minnu kɛ u kan ka dɔn k'a fɔ u kan ka taga yɔrɔ kasi nin bɛɛ tun bɛ se ka ɲɛnabɔ a ma se nin ma mais problème bɛ min mɔgɔ caman de bɛ min fɛ ni n ko an ka approprier an ka politique ni an ka démocratie la n bɛna bamanankan fɔ pour que bɛɛ k'an faamuya n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ caman de bɛ an ka scène politique la u ka projet tɛ projet malien olu yɛrɛ tɛ Mali ka ciden u tɛ baara la u yɛrɛ ye u bɛ baara la mɔgɔ wɛrɛ de ye n'an danna Kasim ko an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ hakilina di ɲɔgɔnma ma Kasim an ka taa nin sira fɛ ayi Jabate ne hakilina an kan ka taa tan ayi dɛ troisième homme an ka taa tan Kasim problème foyi tɛ don a la mais prévu de bɛ yen k'a fɔ caman wulilen don sisan o tɛ ka kɛ gansan o bɛ ka baara kɛ mɔgɔ minnu ye olu ta anw ye et puis n t'a dɔn peut-être ni n bɛ k'o lasɔmi à l'avance décision min taara nin ça a été une décision obligée par les circonstances ne tɛna kɔn autorités ɲɛ mais Kasim o bɛ bɔ yan o bɛ n ka tiɲɛ segin ma donc parti politique bɛɛ tɛ dɛ mais n bɛ segin o kan n'i dafalen dɔ tigɛ la n'i tolilen kelen dɔ i b'a bɛɛ kuru fɔlɔ suspension min filɛ nin Kasim a bɛna permission a bɛna occasion di anw ma de parce que ni parti politique suspendent il y a des politiciens qui sont là il y a des hommes politiques qui sont là il y a des gens parmi eux jusqu'à présent transition bɛ mun ka conseil ɲini i y'a faamuya mun ta malijɔ ye yɛrɛ yɛrɛ ye mun ta sariya kɔnɔna baara yɛrɛ yɛrɛ ye dialogue bɛ intensifier n'u ye diyagoya la multipartisme loi min talen en fonction des recommandations des ANR aux législations aux procédures législatives bi daminɛ pour que sariyaw ta parce que hali o bɛ ka élection ko mun fɔ nin ye fɔlɔ constitution y'a prévoir ko ka loi organique mun yɛrɛ ta pour que ka procédure accompagner o loi yɛrɛ talen tɛ fɔlɔ mais est-ce que olu b'o kalama o loi baden de bɛ yen mais u tɛ ka ɲɛɲini o mais être politicien ça ne veut pas forcément être juriste mais Mali falen de juriste là aw ta dɔn d'u ma u ka consulter yan'a ka bɔ jama la tan ka nin fɛn sugu kɛ moi c'est ce que j'allais faire à leur place même pour mon image parce que Kasim n'i fana bɛ jamana mara la n'i bɛ façon dɔw la i man ka don fili façon dɔw la bon e mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn n'i bɛ kumana économie kan don min économiste ma gɛrɛ la u b'i conseiller e yɛrɛ ta fɛn o b'a fɛn k'a expliquer i bɛ bɔ i b'a expliquer jamanadenw b'a faamuya équipe présidentielle ou bien équipe ministérielle a ko minnu fɛ an tɛ ɲɔgɔn dafa ni hakili de ya i m'a faamuya wa mais o de tɛ caman ta ye Kasim caman lili de bɛ kɛnɛ ma aw b'a dɔn cogo di ko mɔgɔw lili bɛ kɛnɛ ma aw b'a dɔn cogo di ko mɔgɔ est-ce que a bɛ se ka baga mɔgɔw ma o bɛ se ka kɛ yan Kasim mɔgɔ ka kɛ Mali kɔnɔ yan o ka wuli ka jɔ ka kɛ Mali kɔnɔ o ka tila ka kɛ ko bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ci la kɔ kan ko mɔgɔw kɛlen don k'o bila o la ko mɔgɔw bɛ u sara mɔgɔw bɛ nin kɛ est-ce que o bɛ se olu yɛrɛ man kɛ kun cogo di o man kɛ kun sinon olu bɛna pɔti la ni ne y'o ye tuma se i bɛ taa sɔrɔ sisan ressources dɔw bɛ n bolo kɛnɛ ma mun bɛ se ka en anticipation ka n na kegunya dɔɔnin quoi fɛn dɔw la ni ne y'a
hors antenne ni a fait d'office tu sais ka dala c'est là et n'oublie pas qu'il y a un fan tant qu'elle n'a blingui on fana b'a lamɛnɛ ni mito kalama en tant qu'on fait blingui pas pour croire sinon asiminga balo bi amandi jamana do yi an oran yin ngam ngo ni melege jibrala bolé bi se ki do melege jibrala se ki do luma mais a pesan que me fo tasra o fana lamɛnɛ no kana tamaki tonge mali politique et mali tay quoi ko tunga ni parce que chama mena suspension blanc mena do kono o minante na ke mungono ko demsen no me fe ka fanga approprié ou bien ko ka essayer ka dictature gestion ka greni démocratie surtout à l'africaine yo no bori du to re fote fon fitini blay kere fedron mimra papa ni baba mo tare be jon doma aka gele o fen fla ka dese o fla be ka dese mogola politique la farafina mali re don toy o tey o ekele flanan kasim pour que démocratie re ka san fian manda kirin taki angana nyone démocratie bi se ke malla tugudi tant que mo bita wakele mine élection na keme worobla élection na ibe kuma ki fadi ki bare che bonne kuna sa ni wakele internet ta dawre ta ko mamne pian ni malien ke keme bising ba fote bi kon no ba fote bo tant que be ameyere ngena démocratie se ke pourquoi parce que conviction ni conviction donc mo ga blo kuna ka ko suspend intena na to kudai non et puis ko fta fana ka ko abaka wuli ko ka mo do la yini pour ka se ka fait non mais à la beno no pour que jamana ka se ka para do de absolument parce que jamana ben niveau de la 600 distraction mayama avec comme i bolo sele i ka laɲini kan kɔrɔ fɛn jugu min bɛ n'a kan ka kɛ danger i ka vie ma i den waati la a ka tulonkɛtuma sera a bɛna i ɲɔgɔn t'i sen na ou bien a bɛ fɛn dɔ k'i la fɛn min bolo i b'a bila k'a fɔ k'i bɛ adresse ale la o de ye sisan de c'est le moment le plus impropice donc a ba bɛna ta ka taa n'a ye mais fɛn dɔ de f'i ɲɛna bi renseignement kun fɔlɔ min b'an bolo je sais que le président b'a kalama ni Palestine stabilisera doni sisan dɔrɔn Palestine ko a ye nafaba de ɲa ma ala ka hinɛ Palestiniens 30 000 personnes Israël terroristes ye min faga i y'a faamuya mais an ka Kidali minɛ bɛnna Palestine kɛlɛ ma n'a tuma bɛɛ ma an bɛ fɛn caman ɲɔgɔn sɔrɔ caman na bɛɛ tun bɛ da kɛnɛ ma tubabu ka dɛmɛ ni terroristes ninnu fɛ a tun bɛ exposé flagrant bon hali sisan n'a nɔgɔyara n'an ma labɛn c'est le Sahel parce que Sahel de bɛna tubabu bolo bɔ tubabu la farafina la pewu bon ni farafina dun tɛ tubabu bolo tiɲɛ dɔ tɛgɛ la bilen jigi tɛ tubabu ka adamadenya bɛ ngalama na foyi t'a la segin bilen tubabu ka diɲɛ mara n bɛ Mali ta ye san 10 n y'o fɔ ko tubabu bɛna baara ɲini na semaine jan tɛmɛna 2 semaines un ancien ministre de l'économie de la France dɔ y'a ka vidéo bila n kun a bɔra ko c'est l'imbécile de Macron excuse-moi du terme je le cite. C'est lui qui a ouvert les yeux aux Africains. Et au point que ni Européens mi fara ɲɔgɔn kan ka Mali ni Sahel la segin anw den de bɛna sa kɔgɔji la k'o taatɔ hɛrɛ ɲini farafina. C'était Salim Traoré transitaire a nana vidéo bila n ko kɔrɔ ko si bɔn tɛ ko n y'i ka tiɲɛ segin ma a sɔrɔla ka vidéo bila ne kun n ko nin tɛ koba ye sa nin dɔnnen don Faransi ko tun kɛra an ma fɛn sugu dɔ de ye. C'est que tellement donnant qu'on a une scope français de Yalaï. Alors, mais est-ce que nous avons frati parce qu'il y a un cas fort, diɲɛ seleke naani ka jo sariya mɔgɔw olu ye communiqué kɛ bi ko Mali laɲini min kɛ k'a ka segin a kɔ joona k'olu kamana guwanen don ko nin bɛ se ka kɛ cogo di ko ka parti politique ni association suspend Nations Unies ka commission des droits de l'homme olu y'o fɔ bi k'an ka segin an kɔ joona. Nations Unies ka droits de l'homme dema gwago juge 100 ans. Nations Unies gago ka jugement fɔlɔ kɛra dom aw teriw ye marathon télévisé kɛ dans tous les pays du monde 700 juristes interviewés 97% ont dit qu'on ne peut pas juger Gbagbo sans Alassane 97% ni ɲinani ka kɛ o kɛra Gbagbo ka tribunal ouverture don fɔlɔ la ça les a empêchés c'est pas les droits de l'homme qui l'ont amené là-bas. Quel droit de l'homme a permis la France d'aller déloger comme Macron, l'imbécile de Sarkozy a dit dans ses mémoires. Je ne sais pas à l'écrire. Ni Munta Ayaka mémoire Kalan. Qu'on a délogé Gbagbo pour placer mon ami Ouattara là-bas. N'est-ce pas entre nous? Dans son livre,
à Fabara, Sarkozy, à la base de quel droit de l'homme? Combien d'Ivoiriens tués? À la base de quel droit de l'homme? Droit de l'homme, là, de Farafin Kama. Pour que Kao Bali sera là. Quel droit de l'homme permet à l'Israël de faire ce que Hitler n'a pas fait? À la Deuxième Guerre mondiale, pour ceux qui sont informés, ceux qui connaissent l'histoire. Israël est Palestine. Est-ce que c'est le déclin de l'ONU, m'y averti à l'avance. Après Israël, l'ONU sera condamnée aux réformes pour se sauver. Sinon, ce sera la même scène comme la SDN. Non, ça c'est fini. Non, ça c'est fini. C'est pourquoi même le secrétaire général de l'ONU, il ne se gêne plus. Il a appelé l'Israël par tous les noms de diable maintenant. Parce que, où était la commission des droits de l'homme? Où sont les sanctions? Où sont les sanctions? Qui ne commerce pas avec Israël? L'Allemagne aujourd'hui a coulé là. En Israël, pourquoi? Parce que c'est le deuxième fournisseur d'armes à l'Allemagne et à Israël. La France, deuxième en Europe, après l'Allemagne. Hein? Donc, Louga Sougoudou. Bon, on dit, na fera qu'au droit de l'homme, il faut mal encore défendre. Sougoudou. Avec les nègres d'Abla. Mais comme à son secret, en fait, en boulot, nous voulons nous barraquer. Donc, nous pourrons communiquer au Québec. On va fort. Au Tédia, ouais, pendant qu'il y a un bouc à ton, ni au coco minteke. N'a que, on peut beaucoup critiquer. Mais à l'élection qu'on veut gagner dans la semaine passée, Ukraine, Kokat, c'est l'élection qu'elle va faire. Mon débat en fait. Longueur. Aïcha, quand je me dis la position poussée, coupe la fin. Quel est le temps? On a quel est l'Ukraine? L'Ukraine dame le 22 février 2022. Ou bien? Hein? En ta troisième année l'année. Mais on t'a dit. On t'a depuis 2012. Donc, quel est temps vient? Quel est bien? Qu'est-ce que je me suis dit? Semaine passée, Zelensky a dit que l'élection est toute, entre guillemets, la communauté civilisée internationale que vous aimez ici faire référence, au Kokono, effectivement, qu'il a raison, que l'élection c'est qu'elle est bien. Mon niveau mal là. Krungia. Tatribois. La FIA. Non, mon bien, il y a biqué, Kassim. Mais il faut parce que ni on a jamana jatemine on reste na ando kalatala kando gedigun konna. Merci. Parce que en t'attendait. Au donnement comment fin d'obéi en bas qui est contre parce que n'a qui alternative anti sakoro. Jamana diou représenter au wati la ka famia. Il faut que le euro famia. Hal cedao ka condition jamana chamana mine. C'est pas parce que akan jamana mo. Mais n'ayant bama bibila tellement grande banque. Parce que la politique c'est comment on dit ça, l'approche c'est faire ce qui est possible et rendre possible ce qui est faisable. C'est tout hein. Ah mais Jabate suspension min flani et sénani journaliste fana sendona la parce que France ko anga daele parti politique yi anga so parti politique ka fa ngulu couverture ke bon aki ni ale ba nga ale de be yamara di bema ale ko au caquette de la maison la presse la biréunion no kera ko décision fana ko luté akika la ini la ko don est-ce que au fana tana ni manga akini maison la presse ni wonja ba mena manga mais ne be min conscient asi ka kuma na be nyon famia ya famia parce que malien yɛrɛ tuma dɔ la u bɛ fɛn dɔw exiger ka sɔrɔ o tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ma kasi n'i bɛ fɛn fɛn exiger sisan sariya fana bɛ yen mais fɛn dɔ de bɛ yen n'i ye o ni sariya bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn sariya yɛrɛ ça devient dangereux mɔgɔ min ye sariya ladegin o côté dɛ mɔgɔ min ye sariya yɛrɛ kalan a bɛ fɔ de ten ko a bɛ ko collision de droit yɔrɔ min ni sariya labatoli bɛ na ni kɔlɔlɔ ye min ka jugu ni a labatobaliya k'i kana labato waati min na ni jamana bɛ situation kɔnɔ aw bɛ kan min exiger tension mɔgɔw kan a bɛ na ni tiɲɛli wɛrɛ min ka bon bi aw ka hakan ye e t'o faamuya i yɛrɛ ye e tɛ homme de rue ye koyi journaliste politicien jamana ko la ne t'a dɔn min ye quatrième pouvoir ye min ye premier pouvoir ye en réalité ni ko bɛ kɛla togo la a ye séminaire min kɛ Blondin la 2 jours avec les militaires et vos collègues n y'o de fɔ ye au journalisme kɔrɔ ye mun ye quelle doit être l'éthique journalistique ngo la première des choses la capacité de discernement. Merci. Kassim,
Ebo Doni Beyman, comme l'un des rares journalistes professionnels. Ya famia, k'a fɔ nouvelle min bɛ n bolo bi n bɛ se ka nin di n bɛ nin kɛ ka sini kɔnɔ o i ka professionnel b'o yɔrɔ de la mais amateur b'a fɔ n fɔlɔ ka sensation kɛ n fɔlɔ de k'a fɔ a b'a bɛɛ fɔ bon a bɛ fɔ de ko toi tu es amateur c'est comme zanani fitini dɔ bɛ n b'o da i yɔrɔ la pour que i k'a faamuya ko journaliste cɛ dɔ bɛ yen avocat de tun don a yɛrɛ den nana kɛ avocat ye maintenant client dɔ tun b'a bolo a ye san 40 de kɛ a bɛ ka client nin ka procès conduit fo ka cɛ kɔrɔ a ma se k'a gagner denkɛ nana dɔrɔn a kurakurani na a ba ni sage ni fɛn nana ka na affaire ta dɔrɔn k'o gagner k'i ni sigi a fa kɔrɔ ka yɛlɛ a ma quoi ko bɛɛ bɛ kulo la ko cɛ le meilleur avocat ko e tɛ foyi dɔn i ye san 40 kɛ ka di affaire min kan ne bolo filɛ k'a résoudre o k'e dangaden ala kali yɛrɛ de ne ye bafuru nin ka procès wari la k'i ka kalan sara ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ e ye i dangaden sɛ fandala i nan'o faga ko bɔ ne bolo c'est ça la sagesse Kassim ça concerne surtout vous parce que bibi là il faut assimiler tout le monde il faut tout faire pour maîtriser la matière grise de ta population compétition bien inhibée mais au de cas sur l'année autorité vous qui parlez chaque jour à la population donc à responsabilité kabon à l'autorité il faut qu'on de blaoukna mais malheureusement cette éthique là n'est pas respectée au Mali à sensibilité à aucun mot chamana parce que bichama mais journalisme na accident de a professionnel cadeau wa ali in katanyere former pour mon fils aux familialité malien fanana malien dans na kaman doni sur la rom na dron parce que 100 ans que il y a sur salle na sini ou 2010 ka to niveau que tant ka ba ka sur ninge ta sur krempele la aywa ambe afwa na mabaga na enfle baga na kwani docteur Adama Jabate do spécialiste en géopolitique ana ale de bekwana docteur yana nga se élection koma ni wakati laban ina an bɛ se ka fɔ irisilakaw yɛrɛ ka élection bannen a tile 2 kɔnɔna na bin taara kɛ irisi kan bin kɛlen irisi kan an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ mɔgɔ dɔw nisɔndiyara hali n'u ma a fɔ u y'a fɔ dɛ u y'a manifester dɛ u ye ne wele yɛrɛ ka ne kunɔ bila u ko ko an bɛ girin min na k'an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko hali olu yɛrɛ kisilen tɛ merci mais n'i ye parce que sisan i bɔra k'i da se ala an ka kunnafoni ko ma ne yɛrɛ bɛ n'o ɲini an ka mɔgɔ caman fɛ journaliste denmisɛnnin caman u ka n'u poro fankelen kan merci parce que don min na attentat in kɛra n'i tun ye tubabu ka médiaw lajɛ merci ka tila ka taa irisu médiaw lajɛ i bɛ différence ye i bɛ ko caman faamu merci mais nin bɛ se ka lakali cogo di e yɛrɛ bolo attentat kɛra force spéciale mɔgɔ fɔlɔ mun nana amon yɔrɔ fagali la ani ka terrorisme ninnu bɛrɛbɛrɛ k'u lakuru n'u kana se ka échapper olu bɛ baara la tuma min o y'a sɔrɔ ne ni téléchaîne 3 de bɛ kuma la o y'a sɔrɔ n bɛ min na en direct n banna o la dɔrɔn i terikɛ Masi ye n wele n y'o fana ta fara kan ne ko n ko hali ni mɔgɔninfin kelen sara o ye tragédie de ye surtout ka se fo mɔgɔ 137 n ko mais nin ye coyi-coyi de ye o ye risika ye nin ye nin kɔrɔ de ko Ukraine kɛlɛ nɔgɔyara i b'a bila o mun na ne kɔnɔ minnu ko nin ko an jigi bɛ Russie min kan k'i m'a ye sa wa k'u bɛ yɛlɛ anw na ne b'u hakili lajɛ 9/11 y'olu sɔrɔ min leur tout puissant Dieu les États-Unis mɔgɔ joli sara ye ne hakili la n ko mɔgɔ 5000 dɔn les symboles de l'État hali sini a traumatisme bɛ États-Unis kan o kɛra ka États-Unis to votre superpuissance parce que Mali on est sclérotique an tɛ ɲɛɲini kɛ la i y'a faamuya wa jamana tɛ il y a pas de sécurité absolue ça n'existe pas sur la planète Terre o tɛ yen n'i y'a bila o minɛn kɔnɔ n'o don n'u ɲinɛnen kɛ n b'u hakili lajigin le 22 octobre 2002 Dubrovka 800 mètres du Kremlin 912 spectateurs dans le théâtre nord-est 3 jours d'opposition avec les terroristes 42 terroristes à Labana au Matera depuis k'o kɛ ni ɲɔgɔn tun ma kɛ yen fɔlɔ o fana kɛra Tchétchènia kɛlɛ gale tubabuw dɛsɛlen n'aw t'a kalama tubabu kelen de tun bɛ Tchétchènia furu ni arme ni wari la Qatar de tun b'a sara ni Arabie Saoudite les Tchétchènia kɛlɛ fɔlɔ Yeltsin ka taa na o y'a sɔrɔ u y'u ka représentant dayɛlɛ arabu jamana dɔ kan qui était déjà reconnu Poutine nana ka Tchétchènia segin
Dubrovka a bilenna u dɛsɛlen tɛrɛn kan u nana Dubrovka kɛ bon u dɛsɛlen Ukraine. Et pour vous confirmer un moment, il y a un certain Silis qui est un chef de commandant des zones en Ukraine qui est sorti sous anonymat CNN début de semaine. A koko bibi la ko choix de bɛ riche la bolo ni front niveau fɛn y'a ja a b'a attaquer a b'a minɛ ka neutraliser bibi la ko l'Ukraine a zéro chance. Ko salamu lafiya. Bon an bɛ fɔ aw k'o de bila o minɛn kɔnɔ filanan n b'a a transposer Mali kan a y'a dɔn ko avec nos maigres moyens an ka et à comment faut bien en famille du se cacher en insécurité mon comme Mali sécuriser des maigres moyens mieux alors que communauté internationale entre guillemets nos tiers internationaux de la communauté internationale les malfrats les parasites de la géopolitique c'est l'Occident au Bélan en caché ko au location anticipée ka jamana bla dans une sécurité plus ou moins et relative. Si une superpuissance comme la Russie, je suis plus sûr que c'est quelque chose. Ne b'a blanc min en flanc kono malien ka blanc min en kono mu yella bo fana beti do be entara ma fana to na Asian years anadeda kasima ko iba kalan mais auditeur beta kalan peut-être ko fem fla de jien kono dans termina ako univers jien dans te jien la sabansita ko jien dans les flènes ibe planète min kan o ñogo milliards de being ado be ibe bangu kolo ñogo million bo ou kelena ibo kalama donc dans to la fem flana mbe ni danta la o mo ni fin ka stupidité di mon fin ka confia na ka ignorance ko d'ailleurs ka e folo mi fo no e nya danta ya ka dalento la ko parce que dondo sensibilité ko mais mon fin ka kodombalia dante mi na nadala ko fo jinya ban dante sigala o de we mais au blanc maintenant de kono ya famia nte karsa fait et ou bien zonzani mandinye mais klo kasuru ina galonte zonzando ya famia bon asu manake abene yelo muna kasim Mali straminta mais de formalien en gagnant famia jona asra c'est irréversible comme to ka bini foi tabali ambe wati ko de kono nous famia 600 ou be yem menanjiki kaye lukuba bo kana Mali lukuba normalita kasima be nyon famia san jama ta jona akona suwa kwana mum koko alisa ko to buse kana yamala o mo foi famia géopolitique là. Le déclin de l'Occident depuis 1919, ça a été écrit par un savant allemand, tout le monde l'a ridiculisé. Bible avait traduit exactement comme il l'a écrit, juste à la fin de la Première Guerre mondiale. C'est faut à la single, c'est irréversible to kana, faut c'est à la single. To ka kotoli faut donc. Allez, États-Unis ici. Hein? Anto de kolokononia. Fera de bini dongoro alni mo gobe soro konna na ka bara kana tamake mo tu bulo kokangwe abere bien tout se fait à travers nos relais locaux parce que toi muso dogo bi ko ale ni Mali ni Burkina ni Niger nyemo te ka kuma comme ko anga faso donga tonje gulu mun banga jamana ko no européen muso do ko lu no lube bolo be nyoko ku be nyoko kana suni clé parce que au balo de bout te kono bu balo te kono ka c'est un problème de bi ou information di bien suspension. C'est dans notre domaine nananaï. Sinon, assimila la initéré. Je vais vous dire. Dans notre domaine d'oreille. Nous nous ngo anga démocratie appropriée. Encore nous fait. Mon allait wal fait ifi. Agloki kalaika be yerema. Je ne cache mon mi 3 mètres ni aka fin de lait ni ga mo be yele ma. Ya famia. Bon ambo de minan kono. Mo chama be obe politique la malin, obe politique la mo wore de. Olu balo be bo mo wore ndegulu. Bon, même de l'eau la sanglante sans flaner le faux policier. Il va refaire que les mecs à tous à Jamana de un numéro à Jamana to réagir. Sans joli awe Jamana de un jigi wari. Anto chien fond de parce que pour que il réconcilie, il faut aller aux aveux. Il faut se repentir. C'est qu'il faut jonko là quoi. Parce que moko kunango te fo min se ka a jongola faire al ni ma avouer moko yena jongola faire te i yere ye abi corriger abi améliorer i ka côté nyuma mi ye bi soko ta san ko obliga mon fianye e ba yini moko bebe abi nyon famia kasi problème de be o le fait quand on continue ka politique comme déjà vu o tise kata bling o Mali ma jangata di bon Mali dun de mi e folon je gale la nyimana assez maro ja folon
ngana ɲɔgɔn foyi ma kɛ fɔlɔ et puis bi ni malien ka attitude mina mun bɛ élection ko kuma la olu kelen no ka élection yɛrɛ de kɛ a t'a laɲini ye an t'a défini ɲɔgɔn élection kun mun de ye Kasim pour que an ka ɲɔgɔn faamuya wa parce que dɔ politicien ba dɔ ko semaine jan tɛmɛnen ko ale tɛ se ka sécurité ko bila élection ɲɛ ko élection ka gɛlɛn ni sécurité ko ye donc la hawla wala quwwata illa billah safurla hein a bɛ fɔ ma ko politique ko bɛ jamana min kɔnɔ ko jamana bɛ jɔ fo ka diɲɛ ban. Ayiwa sisan dialogue in jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye nin ko la sa parce que mɔgɔ caman bolo dialogue in labɛnni ni a ko de bɛ k'a to ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila kɛrɛfɛ. Dialogue on va espérer parce que le dialogue sélection la mɔgɔ caman bɛ k'i plaint et puis on ne peut pas les donner tort mais comme toujours a semi de l'un là mɔgɔninfin i t'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ ten ko nin jugu ye peut-être i bɛ se ka dɔ bila baara la ka tila k'u cadrer dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka segin f'i ka chance d'u ma dɔw yɛrɛ tun bɛ yen u ye baara kɛ régime mun ye tiɲɛli kɛ mais mɔgɔnin kelen n'i ko i bɛ taa système contre la a b'i kari bon caman bɛ yen bi olu bɛ ka suganti i b'a dɔw la ko n'u ye baara o misaliya fɔlɔ tɛ job yɛrɛ ye fɔlɔ jɔn bɛ job version IBK ni Asimi i b'a u tɛ fala u tɛ bala u tɛ rasi kelen yɛrɛ tɛ jamana kelen mɔgɔ ye i m'a faamuya wa mais c'est la même personne. Mais au dépend président là. Merci beaucoup. Affaires étrangères on est président Baraka. Merci beaucoup. Président mana min fort. Merci beaucoup. Ale b'o de kɛ. Mais n'a capacité tun t'a la tun tɛ se ka briller tan. A ka gɛlɛn. I y'a faamuya wa depuis ye i b'a dɔn k'a ye baara kɛ ninnu fana bolo degun mun na dɔw b'a fɔ n'o dɔn mun n'a tun tɛ démissionner peut-être n'a tun démissionner mɔgɔ min bɛ bila a nɔ la o tun bɛ tiɲɛli kɛ ka tɛmɛ a kan. O t'o de fana faamuya la a ye fɛn dɔ kɛ ni wageya ye k'a nu sama k'a se bi ma n'a tun tɛ a tun tɛ bi sɔrɔ n'a ma fara ten a jangata tun bɛ wara ni nin bɛɛ ye i b'a dɔn a waati la k'a tun bɛ de ka fɛn dɔ bali et pas par plaisir i b'o dɔn a ka réalisation n'o ka vision na bi bon fo mɔgɔw t'o fana de faamuya la n'a fɔra dɔrɔn ko régime mun tɛmɛna u ye tiɲɛli kɛ mun bɛ kɔnɔ a b'o ɲɛna ko an kan b'u bɛɛ de ma a bɛɛ tɛ ca hali bi transition bɛ ka baara kɛ aw mɔgɔ kelenw de ye o aw ni mɔgɔ kelenw ni transition bɛ ka baara kɛ o mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ɲɛmɔgɔ de bɛ tɔn di i y'a faamuya wa n'ale bɛ kɔ min na mɔgɔ mɔgɔ ta jamana ko ye sisan chance dir'u ma fɛn tigiw bali k'u tɛ se ka baara kɛ bilen u bɛ se u ka waleya u bɛ se ka u ka dɔnniya ni u ka seko ni dɔnko damayira pour que ka jamana nafa an b'o de hokumu kɔnɔ ma sisan i y'a faamuya wa. Alors docteur an bɛna na nɛgɛjuru bila sɔɔni pour que 92 42 42 30 mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ o sen ka don babu la parce que mɔgɔ caman bɛ fɛ fana ka i fana ɲininkali dɔ la hali n'anw yɛrɛ ma ɲininkali minnu kɛ mais ne bɛ fɛ ka min faamuya sisan n'i ye transition ta k'a lajɛ a bɛ ka gɛlɛya minnu kɛ bi est-ce que quelque part mɔgɔ tɛ se ka jigin u yɛrɛ fana na parce que wagati dɔ la an ye kɛlɛ dɔ ye M5 kɔnɔna na o fana kɛra i ko jɔyɔrɔko kɛlɛ bon kuma misɛnninw bɛ ka caya fana i b'a ye k'a fɔ ko politiki mɔgɔw bɛ fɛɛrɛw bɛɛ de tigɛ pour que ka se ka ɲɔgɔn sen sama. Kana tɛmɛ i b'a ko politique ka ban M5 ye mun ye. Politique tɔn de don kɛ. M5 ye vinaigrette de ye. Vinaigrette ye jumɛn ye tuguni. Risila salati dɔ de bɛ yen fɛn fɛn n'a bɛ ku dugu kɔrɔ ou bien n'a bɛ den sanfɛ o bɛɛ de bɛ salati kelen in na. O de vinaigrette ye. O de vinaigrette o de bɛ kɛ nouvelle an na ni vinaigrette y'i ka tabali ka nouvelle an na e tɛ riche nouvelle an ye nouvelle an na a bɛɛ b'a la e bɛ taa sɔrɔ fɛn 40 a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ingrédient 40 a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vinaigrette la. C'est ça o de y'an ka M5 ye. Force dɔ bɛ u tɛ fala u tɛ bala u ma deli ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la rien mais occasion nana u bɛɛ mɔna ɲɔgɔn ma i kɔni b'a dɔn ko ni fanga stabilisera ce kɛra jumɛn ko la lutte unie le pouvoir divise fɛn min tɛ sugu kelen ye kɔrɔlenw bɛɛ dun tɛ se ka dɔ sɔrɔ a la o i y'a faamuya wa. o bɛ ɲɔgɔn bila. o bɛ fɛ an ka kɛ turuturu ye fɔlɔ la dɔw ko M5 sara n'a ka belle mort ye i hakili b'a la waati la morceau fɔlɔ bɔra i hakili b'o tɔgɔ la n tɛna publicité kɛ mɔgɔ si ye o banna Choguel n'a denmisɛnninw tora yen fo mɔgɔ bɛ yɛlɛ o la i bɛ taa tuma dɔ la Bitar ka kurun na i bɛ t'u lajɛ tuma dɔ la i b'u compter dɔw yɛrɛ tun bɛ si fɛnkɛ na ye o tora o la ala nana ka kow ye Asimi nana ale suganti peut-être temps tun sera peut-être dɔw ɲɛna k'u ka turu de sera sisan a kɛra sisan M5 version 1 2 3 n t'a dɔn joli de don e kɔni b'a dɔn ko vision ko tɛ sinon ni vision ko don
vision tɛ se ka yɛlɛma ten su ni tile kelen o tɛ se ka kɛ. mais est ce que o yɛrɛ t'an ka bi politique défaut ba dɔ ye. o défaut parce que i bɛ se k'a ye Mali de la yan minnu b'a fɔ ko olu ye libéraux ye o ye libéraux ye dɔw ko k'olu ye socio démocrates ye dɔw ye démocrates ye dɔw ye républicains ye diɲɛ fan tɔw fɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ t'a fɔ ɲɔgɔn ma ko an ka bɛn ni ko wulila anw fɛ yan olu bɛ liste kelen kɛ olu bɛ bɛn olu bɛ alliance kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn est ce que o yɛrɛ depuis yen yɔrɔ la Jabate i t'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ démocratie. merci beaucoup Kassim. Merci beaucoup. Je vais apprécier la fin là parce que il va y avoir un débat c'est une plateforme qui éduque beaucoup. Il y a famille. Bon, chamam bébé la mais chamam ba la mais au bena comme chef au bena kalanso. Ni position be nyon no antenyon famille la rod la me fait ko de fo chamam ba famille ko ne be position contre la. Moi j'ai une analyse. Il y a famille. Anyana mun fe olu takera trop maintenant. Ben ma chance sur comme ne yere ko chamay mo talale ko nyefa nyana pour que a cacher ka fenya en refaire Kassim politique c'est ka ni vision te politique ka ni conviction te de be ato en meta wa kelimine kanka adamadian do ngalamana conviction te de bato bi neni Kassim go kanga ta koron fe ne ko kanga ta klebi fe sini parce que klebi fe ne ni ngone tumena ke nyemogo ye ne ma nyemogo soro ne be singana Kassim fe donc tablo ko kele tunte ye ko kele tunte familial ko kele tunte ngere ka posko kele de do ya famia sinon ne mun ko kan ta koron fe anga koron fe takali ambo kele kan nyon chei mais te nere d'ailleurs nasro ko population fana politiquement molendo ni e ka koron fe mo blaki na tlebi fe ou ti accepter jinyo kono parce que ya il la ki référé ya il la ko projet côté conviction côté il be fenwere de nyinna no fen fla dum bora politique la politique ole ka ka na fanya be chieni dike wore mali senie bi be politicien de élection kelena oni karsa beta no sera parlement na ono fade meta Kassim mo nasro ko politique be ke comme ambe kam nyolombo ka mun na degin avec ko fait trop mina ni an ye eli an ga parti la a jine bebe ki ba fo ki botra nga warde iblay jamana ka warte de on jamana de mumba ka parti la on da nga warbo afabe duila e dono sala kan tekuila na ko bi kono atekuila question be question na na parlement na drobi na na fingna beba do ko Kassim na voter to komna beba do kasrali ni ngal mage allo tikitara. Donc problème de me fin kele mini négajuru sira 92 42 42 30 ni mamba fa ku dado ka ni ngali ke docteur Adama Jabate la u se ka chance tenter au ka 92 42 42 allo oui salam alaikum Kassim. Wa alaikum assalam balmake to ni jamu to Tunkara Abubakar Tunkara ni ngali juma bi fe ka nyeshi docteur ma ko Jabate ma ko ne be fe ka nyininga fenkilene la quoi de ambe ka boli fem pen no fe no ye politique ko nyan no ni fem be mais abakala masisa ka foko anga ressources jolendo kosobe no isuku ko naw ni population ni no che wari jiginen kosobe ere no asura abo kalama d'accord voilà parce que ne commerçant de mba kalama ka foko anga ani no che circulation na war do yale no kosobe ere mais mi ne ka lañini ere we chugoya jumane ka anga ressources no jardinage and control saison no nega lañini bo yoro de la ka se ko nyafa nyana no aso yodo bala chugo mi quoi d'accord abini jabi voilà merci docteur ko war tunu nenu contre saison ko fana sina ko fana yini ngali contre saison ko c'est l'un des projets majeurs en recherche bengana anga Sénégal ka formation pour que anga Sénégal na dépense sanjila jamana ka Sénégal silendo sanjila et Sénégalais malheureusement ka samia kono et Sénégalais donc samia bini sura ala de ay sam ere de samia créé samia ko tala climat ko tala ni be Sénégal ibe Sénégal samia ko ta mbese ni tan bembolo dukolo bembolo abana jiko manga mo balika Sénégal wala ben ni bila
bi Mali b'a dɔn fana projet fɔlɔ-fɔlɔ min bɛna développer Mali la n'a bɔra énergie ko la o ye agriculture de parce que agriculture bɛ Mali balo k'a tɔ bila a tɛ se ressources wɛrɛ ma. Maintenant, dans les projets, il y a ce qu'on appelle l'agriculture, comment on dit ça, scientifique, c'est-à-dire l'agriculture mais engrais au bed, là ni à financer sont des matériaux atomiques. C'est quelque chose, c'est une innovation, il faut bien faire bien payer ni mina. Nous avons essayé de intégrer. Et peut-être que ni ebe engrais brofla 50 kg que espace maintenant ni engrais hakan 1 kg bese ko bo. Yaima optimisation à outrance. Merci beaucoup. Maintenant la question flana ko wari tunna amba kalama wore de be ambo de kelela bi depuis avini ka sangelemo bangi nyamako ba chama rapproché ko nga chief of président d'une manière d'une autre ka foko bibi la CEDEAO ya nga bangu ka financement réduit de 80% do fanana d'abord comme politique de financité alors que ça c'est illégal. La BCEAO n'a rien à voir avec la politique, ne doit rien avoir avec la politique. Et rien. Bibi la a d'abord no akamo wari hakam nganga danga bangu ma kalola sana ni kemere tundo dorme mugane be duma sisa et puis avec peine o de d'abord la kamo amori de gun kono bi o bebe kele na de o bebe kele ni juba jude we na mo bo sifala de ko so me question de ko na mo sifala autrement ridicule do anga sike ke fuyo ay fudike ay mo la yala amboli sifala problème il était blin la décision ça n'attend qu'une décision politique et les liens d'empreinte à banane. Sinon, décision amna bantana bo question que kana o bana mena o bona mena green grand ko o de kele banko o de mango ya banko me fait partie de ko fa parce que ou mako banende saleno di pep point de contrôle foi tangamble foi bon ya bi ale lo c'est ma question posée faire comme maire isla baleka 5 000 milliards na fin non les 5 000 milliards là ma do c'est pas là arisu mu ka war la filia nya yesi bora domi Cheikh Mara manga 5 000 milliards so allô donc e ka faina war ko dabole no kama o ka pression la bande we si ça okel na ka bangi couper net donc warti kana tamaki do be wa ale ka yini ngali allô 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 Ansum. Banu su balma gay to wani jamu Amidu Bachili Amidu ga yini ngali Madame Jabadeko atlobila la émission kadai la utumu ne yini ngali muke siko kile deka comme ko anga warko ayere na comme ne nyabala anga société pas quand la jamana kono société mundo abe ko kono société na warko ko société pro en fait arbi ok vous devez sortir la société beka na est-ce que tu n'as chez un économique dans les jours à venir d'accord abili jabi ouais et ben ni ngali ko roleka e Bachili ko société bangu manga jamana wana ka shita nga société kuna ayanga waru boko est-ce que tuna ka kololo ya amawa o société ba mais français société wa ba soro do ah parce que bureau société a ni français te directement au petit do ma fodo ko sur français ko arriva te Niger tenir exploiter là au lieu na ko mo ko informel de follow alors que c'est une sécurité d'Areva qui est venue d'Australie pour exploiter au Niger mais ça revient à qui ça revient toujours à en France il y a famille français sur franco de dollars ça n'a rien à faire ça ou t'es arroché ma fina Bachili marake ka foko erisila sanction de consensus erisila to la tonabo parce que tu me fais me faire to ma que me duru to obligé la ça ko san wa kele ni kodjan ou ka vision tanya ko son donc ça mota ça ngani dollar erisila aje dollar ko erisu bi ban si ça il va sur cours essentiel tellement ni européen manisant il va sur dollar ni euro benyon ensemble
parce que u tɛ fɛ ale ka euro yɛrɛ dɔn u ka économie na parce que ko sisan euro tigiw bɛ na u ko bon aw bɛ taa ka euro falen ka an ka rublu san n'an mago b'an bolo fɛn na France y'i fɛrɛ Italie ko hey bɛɛ b'a dɔn hali n'i tɛ so ɲɛ kɔnɔ ye fɛn min bɛ kɛ kɔɲɔkura ka su fɔlɔ la donc aw clé ko mais c'est comme ça il a dit c'est littéralement traduit italien kana min fɔ n'o fɔ ɲɛna y'a faamuya wa o ko an kɔni bɛ rublu san est-ce que Allemagne fana ma rublu san u bɛɛ hali France yɛrɛ fana ka segin k'a san i kana san kɛ e bɛ produit sɔrɔ cogo min ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo donc kelen pe de bɛ k'an kɔnɔ allo waaleykum assalam n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ah Samba Sidibé Samba Sidibé Italie ayiwa Samba an tulo b'i la o diyara n ye o diyara n ye ne b'a hakilina min fɔ Aramata kan o ye vraiment mɔgɔ ninnu policier ninnu toujours ye cili yɛrɛ de kɛ minɛ k'o bɔ yen pewu o ne ka asiminama ninnu ko ye a ka jamana n'a ye ninnu ka ko ninnu ta a tɛ taa dɛ a b'u ci de pewu k'o bɔ yen ka tila jamana pouvoir bɛ ɲini cogo min na o bɛ tila ka na n'o fɛnɛ sɛrɛ ayiwa o kɔfɛ an ka transition k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka an ka kan don ba la u ka français kan fɔ nin dabila bi d'accord et puis u ka to la ka wariko fɛnɛ lajɛ joona ka ni irisiw to ɲɔgɔn bolo loni ko k'u ka ɲina loni ko in kɔ pewu tant que n'an ye irisiw bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn ka d'an ka mɔgɔ ninnu ye k'o kɛ an ka jamana ɲɛtaa sira kan o k'u n'u lamɛn dɛ mɔgɔ tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ marifa ni a tɔrɔlɛsi bɛɛ loni mɔgɔ ninnu ye u yɛrɛ bɛ min fɔ o bɛ tila k'o contrôle la d'accord an ka ninnu to anw de maliyɛnw ye min ka ɲi an k'o ta ka baara kɛ n'o ye an ka ninnu to ye docteur n'u ma ka jamana jɔ ka d'an ma n'u y'a bila tan dɔrɔn o y'an janfa ayiwa ale traité a ma filaya kɛ yan dɛ ko ka parti min yɛrɛ ci n b'o de o conseil ye kasi n tɛ bɛ question poser kun n tɛna bila parti si la i m'a ye bi n ka magan n ma foyi gɛlɛya je suis venu dans la peau d'un analyse aujourd'hui parce que caman n ye bi tile fankelen bɛɛ de k'u bolo bureau la ye Jabate i ka mɔgɔw y'a kɛ cogo di n ko sabali sa foyi Mali tɛ mɔgɔ wɛrɛ si ta ye an bɛɛ de ta don mais fɛn dɔ de bɛ nin jukɔrɔ mais mun na olu bɛ nin funteni wuli jamana kɔnɔ funteni dɔ de olu ka sɔrɔ b'o de la a bɛɛ tɛ dɛ mais mun yɛrɛ solen don n'a bɛɛ ye a si tɛ ka kɛ fu la o baden de bɛ yen c'est Moro ko ne tɛna sɔrɔ de ka publiquement ka fɛn dɔ f'i ɲɛna sinon n'i ma e ka kɔrɔba foyi ni olu ta kalama ko kɛ b'u kalama quoi depuis longtemps i m'a faamuya elele wɛrɛ tɛ tɔw bolo bilen Kasim anw kan ni nin tɛ quoi o tɛ yen Sidibikɛ dun y'a fɔ cogo min na n y'o fɔ Asimi ye dɛ n ko président muso min ye den kɔnɔ ta vous me permettez du terme ka kalo kɔnɔntɔn k'a fɔnɔ ni a sinɔgɔbaliya n'a kɔnɔdimi ni n'a a jatigɛ ninnu fɛn kun kaman ka n'a wolo san 3 siɲɛna supporter a n'a kɔnɔbolo n'a fɛnw a ti yɔrɔ dɛ ka tɛmɛ min n'a kamalenkɔrɔ cɛ ɲuman waritigi ye ka ɲɛbɔ a fɛ bamanan maninkazana de don n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ko k'i bɛ boli ka bɔ da fɛ min y'an kɛ wo tɛ yen koyi boli cogo tɛ yen bon je vais dire au président yanni an ka bɔ émission na parce que an ye dɔɔnin kɛ kuma la n t'a dɔn sa i kana fɔ sa ko kumakuncɛ kuma ok n b'a fɔ président ye i m'a faamuya wa jamana yɛlɛmali pour que malien ka démocratie ta a la malienne qui approprié à la pour que i ka Mali bila autopilote la foyi kana sɔrɔ bilen mɔgɔ kelen kana se kana fɛngɛ san 15 san 20 de prévoilen no psychologues ni chef de renseignement ka calcul bolo ma dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo Anso Banso n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Adama Keita Adama Keita awɔ ayiwa maninkakɛ i ka ɲininkali ne bɛ fɛ ka question fila de poser n tɔgɔ kun a fɔlɔ ye min ye 11 septembre kɔfɛ américains ye fɛn dɔ kɛ ko Patriot Act
bon ni comment me do patron atla ko o ye ba e ko est-ce que oni anga parti no suspendé que est-ce que le bête au commun créé Absolument. voilà patron acte Patriot Act après la Deuxième Guerre mondiale. patron acte voilà Qui a interdit le Parti communiste aux États-Unis. Alibia, Segelbe. voilà bon plan est bien. Parti politique nous est trouvé la campagne que anga folon corona nous na non corona nous na est-ce que vous voulez la campagne que ango vous ni nga wala vous la vous be ka ta campagne que bide 3 minawa bon mais ça va là pour armement nous donanga de bana ko bo bref quoi nta a quantité do mais ni mo mi yo ka semé est-ce que bi amese ko lu to civil ko lo wa bon au lieu que ça va arriver bolo ka ni ngali ken to mana. Merci vraiment Tama. Merci vraiment Tama. Non, ñingal folo ere ayenga hakilina ndafa kwa. Ñana roga c'est exemple même ba débat ere résumé. Ni décision tara États-Unis bolo et deuxième mondial ko fait. Min na al ni communiste to fuika discours là au bible kasola. Yé. Ou toko. Ka galon ni ne be fedro ki tache politiquement do me galon na ki était communiste atenya ni bita. E ka ko bani. Oui ka ko bani. Mais moi États-Unis la démocratie balle. Hal patriotique acte il y a question posée bi politicien chaman comme il y a expliqué de ta donc fait mere de. Parce que ni ko États-Unis o États-Unis ko ni en 54. Pour le communisme kana. Pour le communisme parce que communisme tu es bien ben mene kawa. Poutine nga Staline de Hitler mene. Sur les katana Poutine comme galontique ni Hollywood film kolon boli ko Hitler bola ka Argentina donata bota Poutine sur la saka Hitler kongolo di allemand ko analyser ko Hitler to ka Hitler so ka ko Hitler kongolo do mais ka reconnait ko richu folo ya soro bunker la ka kene mamne o tunka bo ko parce que ko richu ma foi ko américain de nya libre ka so richu de nya libre ya famia Richu Benatman, le plan Marshall a élaboré le Richu contre la pour que tout cannabis Richu ka jokono. Comme Ukraine qu'elle est fait trop minani exactement. Donc Assimi Fanaga ngi jo ajolo. Ati chancité par exemple loka foka ba boloko. Mianga ni mangani c'est ngo do ngoro ni fende. Autant jokola de monsieur le président. Even ke kala bandi. Et puis dera tungani président ni Sadio ni tomu ye fengem militaire surtout comme on va la ko militaire manga de notre laboratoire on no fanaye ya Afrika kuma damne la bi jamana cité démocratie est min développée a nyale ko faire démocratie bena jamana stabiliser les kasima fana ko ko nyafo malien parce que démocratie qu'on a commencé là depuis akadi mo yo fab na negibila bon mo de faina na ya korobo au beke joye foka jinye bang bo jamana ira ko jamana exemple mira farafin jamana sima kara o be mali poroto jamana keme uta ya fauma jinye kono ala kan kisanga be worer kile na tuni ko élection kolonda yere d'ailleurs no dossier samba a délit président fait akabo ambiguïté là finalement kay comme Tchad présidenta qu'il s'annonce n'allez aller ça joni banani bena ambe 15 ans d'afa 20 ans d'afa ba di politicien mama ban mama ban do be na gajulu allo. Allô, oui. Maman, tu connais Jamou? Je te vois Alassane Traoré au France. Alassane Traoré au France. Ah. Aïwa, maman, tu connais Ningali? Je connais Ningali, mais avec cela, Adama Diabaté, c'est une fois, à quoi on a fait le débat que Black Orokuka, il fait à l'émission aussi. Black Orokuka, pour que les formalités on y a quoi, tiens, reste à vous le par rapport à Black Orokuka. D'accord, on a fait Alassane. Voilà, merci beaucoup. Merci. Oh, black. Ah? Accord, ouais. Quoi, émission accord comme on a fait accord et la famille, mourir de quoi. Avec plaisir. Au devoir, oui. Je vais venir avec plaisir. Arrête, c'est que série. À tout médianier et Kassim. Non, mais c'est que attention toujours pour que à Kanake Dro, Kambe Bolako, Kado, son faux, Kado, son agna. Kassi, Arrête, adresser Malien ou là. Ni les humains, ni les Jugmains, Aure Kassoa que 600. Tamoyata la fouille là. Mais me fait que l'infamie. Élection, c'est qu'il y a mal là, toi ou quand il y a un market comme Malien be gagné. Hal na nyeda fimando. Malien go famille.
a malien te gagné modifie Kassim Kantoni choya nabi ka be élection organisé comme malien be gagné o te al nasimi 90% to ube utkani fli encore chini kono konna mara kele konne kele sanction beta 2 secondes à l'avant ne hagli ni nga garo si segeri ka passage follow élection c'est une semaine chez eux là-bas John Folo Borako en 2 minutes en 2 heures après les élections alors qu'une semaine sont prévues une semaine est prévue ko Fayulu gayena ikon manyina go ko budi mo ka mala don ça le wolon flabe mo muler flamada ko Fayulu gayena ko faut ka gagner ou ka église ni mo Borako be Fayulu demain parce que la commande est venue des États-Unis ko fait ça ni si je queria négocier si je je vais jouer le même rôle que Fayulu sur la 600 cas sont bon ça a été négocié sinon il avait bien gagné mais ça a été négocié pour que au cas son câble aujourd'hui c'est l'envoi des États-Unis bien qu'avec qui fait au Rwanda na yinyewle ratman de la États-Unis ba ka enfant chouchou correct Kagame il fana dans la il donne sur ça Jari Kolade il a M23 ou le coup passé ou ben on ridiculiser en noirou Kassim avec plaisir je vais faire ces émissions car il a malien nte asimi fait nte opposition fait nte fait même Mali de fait maintenant mogo mumbe ni tableau là bi comme asimi na yata chini ni yo ka ukono na ye ni ta ne be ka ukono abana maintenant Mali aurait qu'à choix que 6 ans parce que femme de il est faux il est faux parce que en comme démocratie malien électeur nyake kemebi je parle avec tout le respect pour l'électorat malien ou be bouter la femme yo tado allô avec Lena. Va, toi, on est jamu. Ah, quand on me faut, mais tonton Alama Jawate Fanafo. À tout le village. Côte d'Ivoire. Et toi? Plus précisément, Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré. Ah, c'est-à-dire, les nations pour la Nafma, c'est là depuis 2014 janvier qu'elle a. Mais c'est avec moi maintenant, avec Kokele Nedo, on a mis un camp, fait là pour Nanya Mena Moka Teka Femme. Déjà, le président a interviewé là, à quoi le rappel sur. Il y a comme les Tamidjamane, au corps de Anna Hantel dans Bokola, oui, qui rappelait Sandoriba. Maintenant, ici, au Kumaïka, 14 janvier, Sani et Shogal Kapuma. Bien mis paix, ni Mali Bevadon, Afa Bevadon. Akachide nous de bien dramé quand construire le kumali nyafalo akuma ka be dolo de sangamina dolo kile me hakaya muna kuma infora ka do mima shugal banaga kuma sana ka kuma la se pro ay suratul fatiha de kalaflo kite bi ko maleoma ko ashimini shugal ko kanasra oni sawa bele mo nye ko gomi je boshi ko ala tala bo nye ko kanasra maleo nyina ne meni ro en ko kwe tuma min fɔra ka tile to nin wagati in na don farafinna ma a ko a bɛ kɛ hali san 1000 la a bɛ kɛ maliyɛn ko hakili to de la a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛya kɔfɛ de ko hɛrɛ bi na mais bi ye kumakan de don a y'a fɔ bi ye mun de ye maliyɛnw bolo maliyɛnw bɛ taa mun yala fan dɔ fɛ bɛɛ kan ka bɔ yen ka nin kumakan in labato ka segin ka tugu kumakan in kɔ parce que bi ye seli Alahu Taala de kan ka kuma in fɔ donc ne tun bɛ fɛ ka mɔgɔ hakili lajigin mun na an kana ɲinɛ nin yɔrɔnin in kɔ. Kuma fɔla ni don sugar ni drame bi ka ciden bolo wallahi kalena Qur'ana na Alahu Taala ba kɛ parce que sani sugar ka kuma a ye suratul fatiha de kalan mɔgɔ ni rappelé comme Tiani y'a fɔ cogo min na fɔla Qur'ana de kɔnɔ Alahu Taala de ko de le rappel so an ka hakili jigin nin yɔrɔnin in na an bɛɛ ka jisuma kɛ an kori ji la bi ka nin kumakan ye an ka muɲu an ka tugu a kɔ an ka lajɛ a bɛna taa wolo min na min kun bɛ ne fɔ k'a fɔ malidenw ɲɛna mɔgɔ kulo bɛ ne la nin wagati in na an ka kɛ Alahu Taala kama bi an ka ka kumakan in labato Sumala Dramé denkɛ ye mun fɔ parce que ale de kun y'a ka porte parole nin don in na moi je me rappelle très bien a kɛra ka ne to sigiyɔrɔ kelen na ne yɛrɛ kun d'u ma n y'u wele u nana n ka ɲɛ b'a la nin kuma min fɔra nin wagati in na kɛ hali n'anw tɛ yen hali aw mɔkɛ aw ka to k'a fɔ o ɲɛna don dɔ a b'a fɔ k'aw fa ou bien mɔkɛ n'o ye ne ye k'a kun ye nin kuma in fɔ kuma tun fɔra Choguel bolo que l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui dans une certaine mesure a ka fɔ ten dɛ. Le destin de l'Afrique se joue aujourd'hui au Mali. Après, quel est le cas? On va faire un nous quel est le cas de Mali indépendantiste pour. Quel est l'anglais? Quel est l'anglais? RDA créé là, il y aura une de là,
Mali ko caman bɛ yen a décision taara nin yɔrɔ in de la donc ka tile to nin wagatinin min na ni chauffeur de kuma o kuma fɔ ani Dramé wallahi n kalenna kɔnɔna na n kalenna Alahu Taala la a bɛ kɛ dugukolo kan a bɛ latigɛ hali n'a ma k'anw tile ne tun bɛ fɔ ko de fɔ kuma la mɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ in na an kana kuma monopoliser n kelen. I Traoré. I Traoré. Ale ta ye faranga ye accord ko in parce que i ye min fɔ a bɛ kɛ seri ye o. Ayi a tɛ taa o kɔ. N'a kɛra seri ye o la mɔgɔw b'a suit a bɛ merci. faamuya ka ɲɛ puis an bɛ temps ta fana an tɛ pressé. O tun bɛ diya ne ye. Mais an b'o kɔni kɛ n'Ala sɔnna ma. I yɛrɛ ka kɔnɔ komi an b'an yɛrɛ sago la sisan. Merci. O fana nafa ka bon dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Allo. Kasu salamu alaikum. Alaikum assalam balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Siriman Daɲɔgɔn ne bɛ Segu. Siriman Daɲɔgɔn. Segu. Segu. I ka ɲininkali. Segu n bɛ i fo fɔlɔ ka Jabate fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Jabate tulo b'i la. An foli Segu bɛɛ ka ko k'a ka foli f'i ye Kasim. O diyara n ye. Ne bɛ fɛ ka Jabate ɲininka ye. Bon ne tun bɛ fɛ ka ɲininka ni problème min filɛ a bɛ ka wariko kuma min fɔ nin ye tan. Bon est-ce que ni Sénégal fana bɛ ka mun est-ce que ni an ko ko an bɛna o fɛn est-ce que ne kun bolo o fɛn kun na bonya ka tɛmɛ nin kan est-ce que an bɛ se ka temps dɔɔni di olu ma ka chance dɔɔni d'olu ma n'an n'olu bɛ se ka fɛnkɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Sénégal yan. Ayiwa a bɛ n'i jaabi. D'accord. Merci beaucoup. Ko an bɛ fɛ ka wari min bɔ ko n'an bɛ se ka chance dɔ di Sénégal ma ko an n'u fana ka taa ɲɔgɔn fɛ. Datugunen tɛ o. N bɛ na Est-ce que Sénégal bɛ a yɛrɛ bolo? N ka m'o de ma n ko datugunen tɛ. Sénégal ma nɔgɔ dɛ. Sénégal ne ko n ko Sénégal ta ye wait and see. An k'an sigi k'a filɛ. Han? Kana tɛmɛ. Mais cɛ ko kalo 6 ko n'u sigira kalo 6 ko n'u ma ɲɛ sɔrɔ k'u b'u ka wari kiri n k'a y'o de fɔ. N'u u ma ɲɛ sɔrɔ condition b'a la. Condition t'anw ta la. Donc ça France bɛ se ka falen don CFA ko la. France bɛ se ka l'autre jour Alutine hakili b'a la. Alu ouais. Dieu merci n b'i remercier a ye hakili lajigin. N y'a jaabi à travers vous et ça fait beaucoup d'écho. I hakili b'a la. A ka rapport min f'i ye n ka interview publié i ka tribune na. I y'a faamuya. A bɔra semaine passée a ko il appelle Dardar la CEDEAO à la tête Nigeria de sortir de l'ornière ou quand on monnaie créée 600 quelle que soit l'appellation même si c'est CEDEAO peut englober mais hors de chez pas donc peut-être français mais warning dira o tigara la 600 ke certainement et sinon tchétché ko ka sefa bo français bolo c'est comme il y a daka kantiki sans le CFA la France n'a plus de contrôle sur l'Afrique sans l'Afrique Paris serait pris ni le mot Afrique bo Paris tola ne tere o yɛrɛ de b'an zanna a kɔni ni ye a bɔ la a bɛ kɛ de ko a minɛlen don jɔnya la Kasim kulonkɛ bɛ fɛn bɛɛ la tɔw reçu ko ten ko n'i ye zanna n'i ye humour ye humour dɔn dɔrɔn de b'a la a tɔ bɛɛ ye tiɲɛ ye merci maa m'o de réalité la ni a ye fɛn kelen bɛɛ dɔrɔn même sinsin min kan président ka ambiguïté nin bɔ président ko la ba dɔ bɔ b'o nataw la sisan cogo di ta docteur a fɔ an k'a faamu k'a fɔ k'a faamuya ambiguïté b'i ka kuma na bi bon mais ambiguïté b'a la Tchad Petini m'a fɔ wa k'a bɛ transition kɛ a bɛ kɛ président ye a y'a fɔ a fɔ an bɛ kulela militaire kan ale tɛ ka tulonkɛ kɛ koyi merci beaucoup donc Assimi yɛrɛ fana ka ambiguïté b'a la parce que i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen fɛn fɛn ma ɲi Assimi k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ne ye candidat ye a f'a ɲɛna ne bɛ taa ni ne bɔra yen Sadio bɛ na n'o bɔra yen nin bɛ na nin bɛ na nin bɛ na i y'a faamuya wa mais a bɛɛ kɛ ɲinɛ fɔ aw mun yɛrɛ ye den nin kɔnɔ tan métaphore de don k'a ladon karo kɔnɔ k'a banke k'a lamɔ ka sufɛ sunɔgɔbaliya kɛ i na mɛn sinon n'i y'a don fɛn fɛn wɛrɛ bolo Assimi auditeur ma weleli kɛ sɔn u b'a fɔ ko n'aw ye Mali fili nin cogo la ko mun don merci il est temps parce que tant qu'à mène tout la vérité au tobe de tiare ka fa fait quoi ga fo sa quoi le candidat quoi ere bolo quoi parce que Kasim ne de fina ngongo mun yen zana bito kan zana latma ngo muso be den kono ta dawre futere
Assimi côté Sadio côté sur le côté mot comme famille. Oui, sera miné temps on irait nyambe ni sera qu'on fait la lumière à la fin du tunnel. Kuma bene. Nasimi nyakunte ko monsieur X dibi. Ambe tu monsieur X ko fait me tunnel nya faire pour qu'on ko e. Parce que antuma siga na yo. En redrote ali djemo tuma ali franchement sikene ko mali tumene ose ka be diab ala. Abrale bela ali franchire. Sinon juin 2021 Francis nta fo kabe chantage que comment yake bega la tourna bol fengela ko no ambeta il s'attendait la France s'attendait à tout sauf ko Aïta parce que pour eux on avait cru comme ils nous ont forcé à croire que ni par quand en Chine au Bamako ya dem sene ko ka foko e am benamin ka oteniere niko kibeta ta aye Francis surprendre ni nya fembe ya famia donc anga ambiguïté boko laban dobe bo vérité là ya famia ne ta donné monsieur le président et il y a qui bisa mo mbli place là na bra wéré kansana o me fangata o me Israël parce que ni domaine phobie malon bi wo so mi folo la o sécurité ko ya masi o kan ya famia ni mo tabi Afrique président en popularité memina bebo don Assimi Goïta le président des Africains Kémy Séba le ministre de la Défense malien, la force tranquille. Ou si tu es malien, ou bien étranger. Donc, il y a une réunion, il y a un jamana bla pied quand, il y a une mise à jour qui, il y a une réformatélie qui, il y a une jamana bla automatique là. Hollande, on va sur une démocratie calan. Une démocratie à la malienne, Poutine il n'y a pas de démocratie pour des pays différents. Il y a une démocratie du tout. Comme adultère et question me poser ça. Quand je vais dire patriotique, c'est un exemple, c'est quoi la dernière trou, c'est un exemple qui illustre notre situation aujourd'hui. Kassim, patriotique, Tara, États-Unis de fait. Allez Chine à l'OAMA ou officiellement. C'est que ni ne tu es galon à Kassim na communiste de drone. Il y a parti dissoulé. Ils sont dans les désarrois, ils croient pas comment on a pu interdire ou bien suspendre blablabla. Là on dit autrement parti dissous là qui appartient au Blakasola juste parce que Galon là qui est communiste. Ayo exemple des années. Mais est-ce que vous balika États-Unis à Chine jatemine comme le pays symbole de la démocratie? Quelle démocratie? Tiens les balles. Kasi me frafin yon malien redonté. Ako bloc na yon ba fodongo do mentesi ya folla fa ka frafin ne kongolo mene. Fem be frafin na fa foka bangolo ba te boto bolo ka dauma. Parce que au ka bolo de to ka saya ko fo. Au ka soroni lafia ne opulency réussite développement o de to ka banin ko fo. De même que au cas retard de beto ou cas prospérité garantie. Équation flatte djinyo kono sans kemeduru labaina. Ni mo wa nyefina amakla. Afeleno. Ou be atega tien fo nyana. Ni mo au contraire fo. Solution wore tala même fo dans les cabinets privés quand ils sont saoulés, wore fleuve ka fo nyana boloni. Ni obli kuna de kasi ni baro ikanga sramenta. Ni toabu ye kanyemo critiquer de ne mo fore se utro folo nata fo abli kuna ori patriote ori ka de ni ka fem sugaro bi Kassim conférence badola shiningena be médaille dama Kassim est le meilleur Kassim blablabla irobe avec ala ben feno kama ibara mais c'est fem flani atawnya fade mo me ka commentaire ka médaille de maboro ni danya fa ubu kama sanjiri antaka bokoroma bo krempe de bi alibi Kassim aywa anga démocratie kan taillé démocratie à Kenya mumbe en Mali nafa minanga dambe ni anga djien ye tugo be nyoronta na que si s'en font yongo be bon mais démocratie mine de faut pas que ça soit sponsorisé de l'extérieur parce que qui paye commande la musique bon l'étranger ne va plus commander la musique au Mali ici ma kunje kuma sabula nga wati temena kosebe nga ma chama fana be ka message uchi ko angi wele kalo kono shen kelo shen kalo kono kagi sura
k'an y'i sɔrɔ siɲɛ kelen parce que ko bi ta in a y'u ɲɛ yɛlɛ a y'a t'u ye fɛn caman faamu mais ko olu yɛrɛ bɛ fɛ i k'o kɛ ni an ka maa minnu bɛ Colorado États-Unis parce que ko sisan komi partout ni fɛnw tɛ yen k'an ka maaw ɲini maa minnu bɛ na mɔgɔw hakili sigi ka Inshallah aw n'aw ɲɔgɔnnaw Inshallah ko ka temps da aw ma kosɛbɛ Inshallah jamanadenw yɛrɛ ka se ka kow faamuya Inshallah k'a sɔrɔ passion t'a la fosi t'a la merci ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo kasi kuma kuncɛ wɛrɛ foyi tɛ an bɛ Mali ko la an tɛ Assimi ko la an tɛ opposition ko la mesure mun taara ce n'est pas voulu par Assimi mais réalité dɔ de bɛ yen ne b'a to o priorité to Assimi ni chef de renseignement yɛrɛ ye ou bien ministère de l'administration territoriale a tɛmɛ bilen o bɛ explication d'aw ma maliyɛnw b'a faamuya ko min a kɛra mun bɛ parti politique la mun suspendé do bi ni mun t'a Mali ko yɛrɛ la porte ne sera jamais ouverte tant qu'an bɛ ɲɔgɔn na mais quand même ça, c'est ma position. Pourquoi? Parce qu'une opposition nationale, c'est un baromètre nécessaire pour le pouvoir. C'est aller les bateaux, fangatiki, ite nyina yira koko. Abi itanga, avec comme il veut me ramener là, il veut faire koko ta chouanle que tu as un accord. Il veut donner nalo karekunai. Pour que ni nakotiki nanaka aga sindi majona. Iki yereta opposition na ye mais no tigi yɛrɛ taara ka taa fara nɔgɔtigi kan k'i bɛlɛn don na ka na i surprend i tɛ da o la dɛ ou bien bon n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye a kana nin bila politique minɛn kɔnɔ dɛ nin ka don ni politique ye politicien fɛn fɛn bɛ ni min t'a maliko yɛrɛ ni min manipulé à partir de l'extérieur la porte sera ouverte hali mun pere ça ne sera jamais fermé et puis sera kura mun bɛ ta sisan ka parti politique gérer ce sera dans l'idée des années parti fila duuru o bɛ jamana projet de ou bien vision projet de société fɛn fɛn duuru ye o mana sɔrɔ jamana kelen fɛn fɛn kɔnɔ c'est largement suffisant États-Unis fila ni kilancɛ de bɛ yen indépendant républicain en démocratie comme an b'olu ta exemple la tuma bɛɛ mais a vraiment an t'o fana ta k'o la n'an fɛ yan parti fila dɔrɔn de b'u fɛ yen ani belebeleba fila ani indépendant kelen a tɔ si yɛrɛ u dɔnnen tɛ yɛrɛ i y'a faamuya wa donc n'an bɛ fɛn ta mɔgɔw fɛ an ka ɲuman ta donc n b'i ka auditeur bɛɛ fɔ ka maliyɛn bɛɛ fɔ ani maliyɛn kanuba ni farafin kan ani diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ k'a fɔ ko ala ka chance d'an ma an ka se k'an ka céréale avec vous daminɛ min b'a to an bɛ politiki ɲɛ bɛrɛ fɔ jamanadenw ye pour que n'u bɛ choix kɛ don min a ka se ka kɛ choix conscient ye min b'u nafa bi dɔrɔn tɛ hali o kɔ bi finalement bonya min dalen don Mali kan jamana kɔnɔ bi an ka se ka ko daminɛbaliya ka fisa ko labanbaliya ye an ka se ka laban ni ala sɔnna ma n'an y'a laban Kasimu an b'an waso yan ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn ka yɛlɛ ko Kasimu k'i hakili b'a la il y a 5 ans an tun bɛ nin baro wala ko cɛ ma d'a la k'a bɛ kɛ o don de an bɛ kan wɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye ala ko o don yira an na ala ko waati yira jamana in na ala ka sankura min ala ka jamana basigi ala ka kan sago ye ala kana an jugu tanya mais ala kana an jugu sanna parce que jugu tɛ fatɔ dɔrɔn dɛ mɔgɔ si tɛ fɛ a ka bɔ i den na donc ala kana an jugu tanya jugu dun na fana mais ala k'an san jugu la tuma bɛɛ comme ala y'a kɛ ces 2 dernières années cogo min na Kasimu k'i fɔ i ka appel la k'i ka équipe bɛɛ fɔ Docteur Adama Jabate an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale spécialiste en géopolitique a nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya su in na lamɛnbaga cɛ n'a muso maa minnu fana tun bɛ k'an lajɛ an lamɛn an ka radio partenaire kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ta an b'o bila yan n'ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini kibaruyaw la ka tila ka baara kɛ fana segukaw fɛ yen sini an na se ka taa yen fana lajɛ baara dɔ bɛ yen n'o ye rentrée culturelle an bɛ t'o kɛnɛ kan ni min mana b'o la fana mɔgɔw na se ka o fana lajɛ k'u to u sigiyɔrɔ la Falaye Keyita ale tun bɛ yan min ye Keba Jalo ye olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka se k'a jira aw la ala ka dugu ɲuman jɛ ala k'an bɔ su la ala ka sababu ɲuman k'an ka jamana ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana taga ala ka bɛɛ ni kelenya don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dugu ɲuman jɛ